Mau biye alamusai février kalo tile fila sanba fila ni san mugan ni saba aw ka do kibaru waati sera ni kibaru ye donna dugusɛjɛ kibaru ye layidu min bɛ an n'aw cɛ an b'a ɲini ala fɛ ala kana layidu in wuli dɛ o de kama hamina ko min banna jɔrɔna ko min banna dɔwɛrɛ tɛ malidenw ka se ka kibaruya jɛlen sɔrɔ fa jamana kɔnɔ aw ka bi do kibaru bɛna lase aw ma aw balimakɛ ni aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal fɛ bi kibaruyaw a bɛna boli kunnafoniw kan minnu kɛlen bɛ ka dugu labɔ bi kosɛbɛ an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bisimila aw ka wasa kibaruya kɛnɛ kan aw ka bonya kibaruya kɛnɛ kan wa hali aw ka sutura kibaruya kɛnɛ kan an ka do kibaru a bɛna boli kunnafoniw kan kunnafoni minnu bɛ tali kɛ hali an ka jamana sɔrɔdasiw kalo o kalo ni o forila sɔrɔdasiw bɛ kunnafonidilaw wele u yɛrɛw ka kibaruya lase bon n'an ko a ma ko direction des relations publiques des armées damasuruyala an ko ma ko DIRPA ninnu tun ye kunnafonidilaw wele tɛnɛn tɛmɛnen ka ɲɛfɔli kɛ mali sɔrɔdasiw yɛrɛw bɛ bolo min kan bi ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra a la aw bɛna bɔ aw ka sɔrɔdasiw ka lahalaw joona bi do kibaru kɛnɛ kan an balimaw a dogolen t'aw la ka fɔ an balimamuso min ye dajuguya kumaw fɔ ka nkalonw tigɛ ka da an ka jamana yɛrɛmarakulu la ka mali sɔrɔdasiw kɛ sigala fɛnw ye hali rusikaw ka sɔrɔdasi minnu bɛ anw fɛ mali kɔnɔ a ka kuma b'a jira ka fɔ ninnu ye fali wale min kɛ ko malidenw caman de tɔɲɔna o de senfɛ a k'a bɛ tɔn wele duɲa kɔnɔ tɔn min ka baara ɲɛsilen don duɲa jamanadenw ka magɛn kɔlɔsili ma droit de l'homme tɔn k'u ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ ka malidenw ni u ka lakanabaw kɔlɔsi ninnu bɛ taabolo min kan k'a bɛ komi a mago bɛ sɛgɛsɛgɛli la Aminata Diko yɛrɛ ye maliden ye a ba bɛ mali kɔnɔ wa a ka kabila bɛɛ lajɛlen bɛ mali kɔnɔ nin de taara nin fɔ duɲa tɔnsoba ka kɛnɛ kan wa tun bɛ jɔda min na k'o ye nkalon jɔyɔrɔ de ye maa ma ci maa t'a dɔn wa maa ma bila ka taa o ye ɲɛfɔli min kɛ an ka jamana yɛrɛmarakulu ka tɔnba n'o ye organisation de la société civile au Mali ani forçat civile fo ka se tɔn wɛrɛw ma mouvement pour la défense des intérêts de la république du Mali MOUDIR ninnu ye dantigɛli kɛ an bɛna o lase aw ma bi do kibaru kɛnɛ kan mali jamanadenw aw b'a dɔn ka fɔ mura kɔnɔ fali waleba de kɛra malidenw na nkalonw tigɛra kuma caman fɔra ko mali sɔrɔdasiw de ye fali kɛ ani rusilakaw ka ninfere sɔrɔdasi kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a welela ko Wagner mali jamana kantigiw yɛrɛw y'a jira ka fɔ Wagner tɛ mali kɔnɔ nin jalaki min kɛra kabini tarata tɛmɛnen Nations Unies ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ anw fɛ mali kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli bolo ma hali ni a y'a sɔrɔ ninnu ye mali jalaki ka ban yan'u ka se yan ko mali sɔrɔdasiw ye nin kɛwale in de kɛ malidenw ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna k'a la aw ka bi do kibaru kɛnɛ kan aw bɛna bɔ a joona Denba Sisogo min tun ye an ka maa welelen ye kunungo ka da kibaruyaw cayali kama hali ni a y'a sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba don a ye nali min kɛ an y'a ɲin'a fɛ kuma minnu b'a da kuma ninnu tɛ se ka lase waati kunkurunin kɔnɔ an n'a bɛnna don min kan o ye bi sɔgɔmada in na de ye a ye nali min kɛ kunu an b'o hakɛto ɲini k'a ye Denba Sisogo a seginna ka na an ka kumaso kɔnɔ a bɛna kuma an ka jamana sɛnɛko ani an ka jamana sɛnɛfɛnkow kan aw bɛna bɔ joona bi sɔgɔmada in na ale y'an ka bi do kibaru ma welelen an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw foyi tɛ aw ma lafiya ni hakilisigi kɔ ani bonya ni karama ka aw ka do kibaru ma kɔnɔ do kibaru min n'a bɛna taa aw sɔrɔ kabini aw ka bon kɔnɔ aw ka ca yɔrɔw la aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o kibaruya in bɛna lase aw denkɛ n'aw balimakɛ Gawusu Jalo Rasjal de fɛ nin y'an donkan ye aw ka bi do kibaru kɛnɛ kan inshallah aw bisimila an balimaw jugu marifatigiw ka kulu dɔ bɛ mali denw fɛlɛla a bɛ waatinin bɔ bi an ko de ma ko groupe état islamique n'o ɲɛmɔgɔba dɔ ye Yag Agali ye o Yag Agali a ye dantigɛli kɛ faransiikaw yɛrɛw tɔgɔ la kunnafoni caribondaso n'an ko a ma ko radio France internationale RFI ko a ye ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ kɛ o ɲɔgɔn kunbɛn in a bɛ tali kɛ maaba dɔw la ko Yag Agali ye olu bisimila Algabas Ag Intala ale min ye chef du haut conseil de l'unité de l'Azawad wa hali tɔn kulu min bɛ yen ni an ko a ma ko coordination des mouvements de l'Azawad CEMA fo ka se cadre stratégique permanent CSP général Elhaji Gamu ale ye an ka jamana sɔrɔdasiw yɛrɛw ka général ye wa Gacha Mado min ye plateforme ba dɔ tɔnden don ko min ma ko CSP fo ka se Mohamed Ag Intala ale min ye Algabas baden ye ani CNT maaw ko ninnu ye barosigiba de kɛ
ko barosigiba de labɛnna barosigi min na labɛnba dɔ tun ye Yag Agali ye maa dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan ko ninnu ye ɲɔgɔn kunbɛn min kɔ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen furi waati k'u ye ɲɔgɔn ye Kidal masurunya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jugu marifatigiw ka kɛlɛkɛtɔn min n'an ko a ma ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'a sirilen bɛ Osama Ben Laden ka kɛlɛkɛcɛw n'an ko ma ko Al-Qaïda au Maghreb islamique ko ninnu ni an ka jamana lakanaba dɔw sigira sigi min kɛra kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye jugu marifatigi minnu y'a jira k'a fɔ Fransikaw ka kibaruya lase so n'an ko a ma ko Radio France Internationale ko nin baro sigi min kɛra ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kun wɛrɛ tun t'a la ɲɔgɔn faamu ani hakilina jirajira o bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana marabaw ni nin jugu marifatigiw cɛ malidenw yɛrɛw bɛ hamina gɔlɛ min na bi o dɔ ye lakanabaliya ye ko Asimi Goïta ka ciden minnu tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ Général Gamu n'a tɔw k'u taara ka taa Yag Agali kumaɲɔgɔnya nka nin kibaruya lase sɛbɛn in n'o ye RFI ye a ko ninnu ka taali nin baro sigi na a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Yag Agali yɛrɛ ale de tun ye wele u kana kɛ seere ye walasa nin kuma in ka k'u ɲɛna k'a ye nin de fɔ Fransikaw tɔgɔla kumabon Radio France Internationale kan ko maaw k'a dɔn u ye nin baro ɲɔgɔnya sigi min kɛ u ni Mali marabaw yɔrɔw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ni olu bɛ an ka jamana marabolo ɲɛmaw ka ci la ko ciden minnu taara Yag Agali kumaɲɔgɔnya ko ninnu tɛ se ka taa togoya si la ni colonel Asimi Goïta ka jɛn tɛ o de kama kunnafonidiso min ye nin kibaruya lase RFI maaw y'a jira k'a fɔ colonel Asimi Goïta an ka jamana furancɛ fanga waati la tɛmɛ fanga ni donna tɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba ko ale de ye Général Gamu ni maa dɔw bila ka taa Yag Agali kumaɲɔgɔnya ko Yag Agali y'a jira k'a fɔ bolodiɲɔgɔnma kuma min fɔra ko ale ŋaniya tɛ ka bolodiɲɔgɔnma kɛ ni CSP maaw ye hali an ka marifatigiw ka kulu wɛrɛw ko ani ninnu tɛ baara kɛ nka k'a bɛ kuma min fɔ CSP maaw ye ko CSP kɔni tɛna taa fara tɔn ka tɔn min ni olu fana ka wulikajɔw barika ka bon kosɛbɛ o de ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans k'u kana fara olu kan ko ale dalen don a la k'a fɔ u tɛna fara olu kan nin ye Yag Agali ka kuma ye ko Yag Agali ye layidu min ta Mali jamana marabaw ka cidenw ye k'u ka makɔnɔli kɛ k'a bɛna Amadu Kufa wele Amadu Kufa yɛrɛ min ye diinɛ lasela ye ka bɔ fulaw yɔrɔw ka yɛrɛmarakulu dɔw kɔnɔ wa hali jugu marifatigiw ka tɔn min n'a fana bɛ fɛlɛli la an ka jamana kɔrɔɲan fan fɛ an ko ale ka jɔyɔrɔ de ma ko chef terroriste malien Yag Agali y'a jira k'a fɔ k'a ni Amadu Kufa bɛna ɲɔgɔn ye Mali jamana cidenw tun ye taali min kɛ ni min bɔr'o la k'a b'o da malidenw tulo kan an ye nin kibaruya in bɔ Fransikaw tɔgɔla kibaruya lase so Radio France Internationale maaw ka lase kɔnɔ. An balimaw kunungo an ka dɔn kibaru fanba bɛɛ lajɛlen bolila nin kan an balimamuso min ye lase gɛlɛnw kɛ duniya tɔnsoba ka barosigi kɛnɛ kan barosigi min ni an ko ma ko Conseil de sécurité des Nations Unies kabini nin ko in de kɛlen Mali denw yɛrɛw ka yɛrɛmarakulubaw caman de bɔra ka nin ko in kɔn i n'a fɔ tɔn bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan n'an ko a ma ko forçat civil olu ko u ye nin kuma in mɛn ka bɔ maa dɔ da maa min n'an ko a ma ko Madame Haidara Aminata Diko duniya tɔnsoba ka barosigi min kɛra ko a y'a jira k'a fɔ ale de ye Mali yɛrɛmarakulu ka tɔn ka lasigiden ye nin kɛnɛ kan nin kɛra janvier kalo tile 27 tɛmɛnen ko an ka jamana yɛrɛ Conseil national de la société civile Mali jamana yɛrɛmarakulu ka tɔnba olu y'a jira k'a fɔ nin ko min kɛra olu t'a jula bi u t'a jula sini wa hali tɔnjɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ lasew kɛla nin ye forçat civil fo ka se tɔnkulu wɛrɛw ma i n'a fɔ mouvement pour la défense des intérêts de la République du Mali MOUDIR ko ninnu bɛɛ lajɛlen de ye damakasi kɛ k'a jira k'a fɔ Aminata Diko ye nkalon min tigɛ duniyama ɲɛkɔrɔ ka Mali jamana kumasuli duniya tɔnsoba kɛnɛ kan wa hali an ka jamana baaraɲɔgɔn jamana n'o ye Rusi jamana ye ko a taara sigala kumaba de fɔ k'a jira k'a fɔ Rusila jamana den minnu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ ko ninnu bɛ ka tɔɲɔni wale de ta ka lase duniya tɔndenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la duniya yɛrɛ tɔnjɛkulu min sigira ka se ka hadamadenw ka hakɛ matanga an k'o de ma ko droit de l'homme ko o maaw welela Aminata Diko fɛ k'u ka fɛlɛli ni ɲɛɲinini kɛ ko Mali jamana teri sɔrdasiw
o ye rusikaw ko ye k'u bɛ ka tuɲɛniba de don maaw kun an ka jamana camancɛ yan fan fo ka se jamana kɔrɔnfɛ yan fan ma forçat civil maaw y'a jira k'a fɔ nin nkalon jugu min tigɛra ka da an ka jamana sɔrɔdasiw la maa fɛ maa min n'u y'a wele ko madame Haidara Aminata Diko n'a ye nkalon tigɛ ko ale ye jamana yɛrɛmarakuluw ka tɔnden ye diɲɛ tɔnsoba ka barosigi min kɛra juma tɛmɛnen ko nin ye maaden maa min bɛ sogo nka ko cɛsiri min bɛ malidenw na kabini furancɛ fanga in bɛ jujɔn waati min na ka se ka malidenw yɔrɔw lakana ka se ka an ka jamanadenw ka laɲini an'u ka wulikajɔw ɲɛɲini k'o baaraw dangɛnɛmaya o de kɛra sabu ye an ka jamana marabolo ɲɛmaw ko ni a y'a sɔrɔ laɲini b'u la o laɲiniba dɔ ye malidenw yɛrɛw ni bɛ se ka lakana cogo di o de kɛra sabu ye hali an ka jamana sɔrɔdasiw pankolo minnu bɛ san nin bɛɛ kun ye ka malidenw ni la tanga banbagaci marifatigiw tɔɔrɔ ani banbagaci marifatigiw ka fɛlɛli juguw ma ko an ka jamana minisiri kofɔli min ka baara ɲɛsilen don mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli kisaw ɲɛfɔli ma son excellence Abdoulaye Diop ko ale y'a jira diɲɛ tɔnsoba ka kɛnɛ kan nin ma kofɔlen an ka ciden tɛ wa an t'a dɔn madame Haidara Aminata Diko ko kabini a ye nin kuma in ganse don min na an ka jamana yɛrɛmarakulu tɔnw caman de bɛ yen mali kɔnɔ hali kuma dɔ la mali dugumisɛnnin dugubaw kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ kuma min fɔra an balimamuso in fɛ ko nkalon kuma don wa u ka nisɔngoya u b'o jira la bi u ka dusumakasi u b'o jira la an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔw la min ye conseil national de la société civile ko ale ye fɛn fɔlɔ min kɛ o ye ka a yɛrɛ mabɔ nin jihadi kuma in na nin fitinɛma in ka kibaruya min lasera ko ale sen t'o la bi a t'a la sini ko an bɛ don min na i ko bi an ka jamana yɛrɛmarakuluba an ka jamanadenw ka laɲini ganselikulu ko a y'a jira k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni jamanadenya ɲuman baara don o y'ale ka baara ye wa ale bɛ sen dɔ la a kɛra mali kɔnɔ fo mali kɔ kan malidenw yɛrɛw bɛ se k'o seereya u ye baara minnu kɛ don tɛmɛnenw na ni a y'a sɔrɔ olu de tun bɛ diɲɛ tɔnsoba ka lasigi la ko hali olu tɛ taa nin lasigi na ni jamana kantigi ani jamana kuntigi furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ni donatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ma ladɔnniya nin ko in na nka ko nin kojuguba min kɛlen filɛ nin den tantanni in fɛ Aminata Diko ko olu sen t'a la bi u sen t'a la sini nin ye société civile yɛrɛ ka tɔnba ɲɛmɔgɔw ka kuma ye ko musolaka in ye kuma min fɔ nin kuma in bɛ a yɛrɛ dɔrɔn de kunkan maliden tɛ mali kɔnɔ min bɛ yɛrɛ ye nin ka kuma la hali an ka jamana tɔnjɛkuluw ka tɔnba n'an k'a ma ko fédération des organisations et des regroupements de soutien aux actions de la transition an k'o ma ko forçat civil ani mouvement pour la défense des intérêts de la république du Mali MODIR ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kuma min fɔra kalabanciya kuma don wa nkalon kuma don ni musolaka in ye kuma min fɔ wa k'a ye mali musow bɛɛ lajɛlen danbe tiɲa ko olu musolakaw n'a y'a sɔrɔ danbe b'u la o tɛ nkalontigɛ ye wa o tɛ kuma dilan ye k'i yɛrɛ manja ni malidenw tɔgɔ ye u ko u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u dabali bannen de ye nin musolaka in ye ka kuma olu ka tɔnw tɔgɔ la wa hali mali duguba ni dugumisɛnw kɔnɔ an ka yɛrɛmarakulu tɔnw ko maa ka dɔgɔ maa min bɛ nin musolaka in dɔn ko nin kɔni kɛra nimisa ko ba de ko a ka kuma la a y'a jira k'a fɔ ale bɛ malidenw caman ka lahala dɔn o lahala ninnu dɔɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a yɛrɛ ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ ka taa kulikoro kati njo segu san mopti tombouctou gao sikaso kucala buguni banyangara fokoro ko madame Haidara Aminata Diko ye o kuma min fɔ ko hali o ye nkalon kuma ye ko nin dugulamaw y'a jira k'a fɔ a taara ka taa olu sɔrɔnali dɔɔni kibaruya min ganse duniya tɔnsoba ɲɛkɔrɔ ko hami min bɛ olu la bi ani a ye min fɔ k'o tɛ kelen ye Abdoulaye Diop min tun ye mali jamana ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsilen don mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma a ko an ka furancɛ fanga ɲɛmaw ka kɔlɔsili bolila kan k'a fɔ hali jamanadenw ka yɛrɛmarakulu tɔnw fana bɛ tɔnɔmada de an ko min ma ko l'instrumentalisation de la société civile ka kɛ i yɛrɛ ka nindungɔ fɛn ye wa ko nin tɛ malidenw ka laɲini ye conseil national de la société civile maaw ye wele bila u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma fan o fan an ka jamana kulu min dɔnnen don hali min ma dɔn ko bɛɛ lajɛlen ka farati nin ko in na ka d'a kan nin ko min daminɛlen filɛ ko nin ye mali jamana kɛlɛbaw ka laɲini n'u ka cɛsiriw de ye ka maaw nɛgɛ ka taa kuma malidenw tɔgɔ la ko nin ɲɔgɔn kojuguba tɛ an ka jamana kɔnɔ wa k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la furancɛ fanga ɲɛmaw autorité administrative kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka baara ye nin ko in nɔbɔli ye u ka cɛsiriw ni dabali ni fɛɛrɛw tigɛ joona
ka fusiri hali an ka jamana sɛbɛnfura kow an ko min ma ko récépissé o dili min bɛ kɛ maaw ma n'o bɛ di an ka jamana cɛsigi bonsow la ko ka o baara in lajɛ ka sɛgɛsɛgɛ fo ka s'a dan na bɛɛ lajɛlen kana kɛ tɔntigi ye ko min ye olu yɛrɛw dabali ban nin tɛ nin ko in siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ siɲɛ damadɔ bɔ bi maaw de bɛ wuli u yɛrɛ ye ka taa kuma Mali tɔgɔ la nka ko laɲini min b'olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin ko min kɛlen filɛ nin ka kɛ sabu ye fu ka siri nin ko in dan na ko hali jɔ sariya tigilamaw fana ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka malidenw ɲɛji cɛ nin kibaruya in lasera kunnafoni fasiriba min fɛ an ko de ma ko Isa Jigiba an balimaw nin bɛɛ de kɔfɛ hakili jigin bolo ma an ka jamana minisiri kofɔlen min taara diɲɛ tɔnsoba ka kɛnɛ kan n'o ye Mali minisiri min ye Mali ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔ kisaw minisiri ye son excellence Abdoulaye Diop ka kɛɲɛ ni nin musolaka in ka taali ye diɲɛ tɔnsoba ɲɛkɔrɔ olu yɛrɛw dabali banna Abdoulaye Diop ye ɲɛfɔli k'a la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hakili jigi don an tɛ Abdoulaye Diop lamɛn nin ko in kɛra a yɛrɛ ma balinakoba ye Abdoulaye Diop Kodi o kɔrɔfɔw filɛ. Monsieur le Président, vous me permettrez avant de terminer. An ka ɲɛmɔgɔ i tɛ ɲama yanni ne ka tila kuma in na wa Abdoulaye Diop Mali ministre des affaires étrangères a bɛ fɛ ka kuma dɔw fɔ nin bɛ sɔn ka k'a ka kuma labanw ye dɛ n'an ma nin lamɛn ni nin taara k'an to n'a ma da la n'an bɛna faamuyali k'a la dɛ. C'est avec une grande surprise. Ne dabali bannen de ye nin ko in ye wa dabali bankoba. Que ma délégation a découverte. Ne ni n ka jama nana bɔ ko dɔ kalama ɲɛmɔgɔ a to n k'o f'i ye nin ye n kɔngɔlɔ dimi dɛ a to n k'o f'i ye. La présence d'une déléguée malienne. Ka na mɔgɔ dɔ ye kɛnɛ kan ko ale ye Mali ka lasigiden ye wa muso don kabako. À cette réunion, je dois dire que nous n'en avons pas été informés. Nin tɔnsigi in kɛnɛ kan nin ka na kuma yan ko ale ye Mali ka lasigiden ye ne bɛna kuma min fɔ n bɛ n kale Ala la ne bɛ kuma ni Mali denw tɔgɔ ye n bɛ kuma ni Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba tɔgɔ ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw t'a kalama bi u t'a kalama sini maa min bɛ nin kɛnɛ kan n'a bɛ malidenw jɔda fa nin kɛnɛ kan anw t'a kalama wa anw ma bɔ a joona. Nous ne connaissons pas cette personne. Wa maa kofɔlen in an t'a dɔn dɛ kabini sisan an k'a fɔ ne bɛ kuma ni maliden miliyɔn 20 de tɔgɔ ye an tɛ nin dɔn dɛ an tɛ nin maa kofɔlen in dɔn. Nous ne connaissons pas l'organisation qu'elle représente. Hali an t'a dɔn nin bɛ tɔn min nɔna bila diɲɛ tɔnsoba ka barosigi ye n'o ye Nations Unies ka barosigi ye. Au nom de qui elle s'exprime devant votre conseil. An yɛrɛ kɔni t'a dɔn nin bɛ ka kuma mɔgɔ o mɔgɔ de tɔgɔ la nin kɛnɛ in kan bi wallahi an t'a dɔn. Et naturellement nous doutons de la représentativité. O de la anw sigalen don hali a bɛ maa min tɔgɔ la bi anw sigalen don nin bɛɛ la. De la crédibilité de cette personne devant cette auguste assemblée. Wa hali a tigi yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ ko de kunna wa hali a ka kodɔn anw sigalen don nin bɛɛ lajɛlen na aw ka nin barosigi in kɛnɛ kan ni duniya jamana yɛrɛma hɔrɔnyalew caman bɛ nin kɛnɛ kan bi. Monsieur le Président, il est important que les membres du Conseil eux-mêmes. An ka tɔn ɲɛmɔgɔ fɛn in nafa ka bon kosɛbɛ an ka tɔnden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ nin barosigi kɛnɛ kan olu yɛrɛw de. Se remémore qu'il est important de se rappeler que l'instrumentalisation de la société civile pour des agendas cachés. Aw ka wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛ dɔw tigɛ maa minnu bɛ yen n'u b'a yira k'a fɔ olu ye jama ka laɲini ɲinibaaw ye olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu min kɔnɔ n'a k'a ma ko société civile u yɛrɛw pɔsida kama u bɛ taa foroba jama de tɔnɔma da laɲiniw na laɲini minnu ma sidɔn aw ka ninnu ka wulikajɔw ta ba la dɛ n'aw b'a fɛ an ka baara ninnu ka taa ɲɛ an ka ɲɛ sɔrɔ a ko la ne kɔni b'o ɲini aw fɛ malidenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Ne sert pas la cause de la société civile. Ni kɔni bɛ baara min na walima ninnu bɛ baara min na ninnu tɛ foroba jama ka baara la dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. L'invitation de cette personne aux autorités maliennes pour que nous puissions travailler à protéger toutes les communautés. Si c'était nécessaire de le rappeler, le Mali est un pays ancien de tradition multiséculaire, un pays multiethnique, une mosaïque. N'a y'a sɔrɔ a b'a fɛ an ka fɛn fɔ a ye anw ka jamana Mali anw ye tabiya kɔrɔ jamanaw de an ye tasibila jamana ye an ye miiri jamana ye an ye koɲuman dɔn jamana ye wa anw ka jamana a ma siya foyi to kɔ a ye siya bɛɛ lajɛlen jate wa an ka jamana siyaw bɛɛ lajɛlen bɛ balo ɲɔgɔn kan hɛrɛ ni basigi ani ɲɔgɔn minɛ kɔnɔ. Population. À aucun moment le gouvernement ou même son armée ne peut s'engager dans une lutte contre. Wa an b'a da u tulo kan waati si anw ka jamana denw hali an ka jamana sɔrɔdasiw tɛ se ka wulikajɔ kɛ ka sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka jɛn tɛ nin de tun bɛ n fɛ k'a fɔ duniya tɔnsoba n'o ye Nations Unies ka conseil de sécurité ka lajɛ ye ne Abdoulaye Diop ka se ka malidenw kibaruya. An balimaw aw hakili bɛ mura la wa ni mura fɔra maa caman hakili bɛ taa marisi kalo san 2022 o hukumu de kɔnɔ
ko dunya tonsoba tunye jalakili wale uta ka bi Mali sordasiw kan ani risikaw ka kɛnɛrɛ sɔrdasi kulumi n'o mangutu fɔra hali ni a y'a sɔrɔ Mali jamana ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ o kuma ye nkalon kuma ye. Wagner ko Wagner maaw ni Mali sɔrdasiw de tun ye fali kɛ mura kɔnɔ. Nin kibaruya in tun danginɛmayara duniya yɛrɛmarakuluw ka tɔnba n'o ye Organisation des Nations Unies o fɛ o hukumu de kɔnɔ an ka sɔrdasiw jalakili min kɛra fo ka se rusikaw yɛrɛw ka yɛrɛni feere sɔrdasiw n'u y'a jira k'a fɔ o bɛ yan hali ni Mali jamana kantigiw ma jɛn n'a ye waati o waati ni Mali jamana kuntigiw bɛ kuma Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ kuma u b'a jira k'a fɔ olu ni Rusila jamana de bɛ baara la o hukumu de kɔnɔ Rusi jamana minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen min ka baara ɲɛsilen don u yɛrɛw ka lakana ko ma n'o ye Sergei Lavrov ye ale kan ka taama kɛ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ ka na Mali kɔnɔ an ka furancɛ fanga ni waati latɛmɛ fanga ni donnatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba ka n'o kuma ɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnenya la u yɛrɛw b'a fɛ ka barosigi kɛ barosigi min n'a bɛ boli farafina ani Mali kunkanko kibaruya kan Assimi Goïta ka wele sɛbɛn n'an ko a ma ko carte d'invitation Rusilakaw ka ministre de la défense k'a bɛ sira fɛ ka na Mali kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ a bɛ cun anw fɛ Bamakɔ yan o hukumu de kɔnɔ ko dunya tɔnsoba ye bajirali min kɛ o hukumu de kɔnɔ ko kuma min fɔra ko Mali sɔrdasiw de ye fali walew kɛ mura ka malidenw fa ko o hukumu de kɔnɔ dunya tɔnsoba n'o ye Organisation des Nations Unies u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw k'olu cira ka na anw fɛ Mali kɔnɔ kabini tarata tɛmɛnen u nana sɛgɛsɛgɛli la sɛgɛsɛgɛli min n'a bɛ tali kɛ fali wale min kɛra ni maa kɛmɛ caman de tora nin ko in na ko ninnu faba tɛ dɔwɛrɛ ye u ko ninnu fali a ju tɛ maa wɛrɛw ye Wagner ani Mali sɔrdasiw de ye fali kɛ mura maa minnu fara mura ni maa kɛmɛ caman don a jirala k'a fɔ ninnu tun ye an balima filaw de ye an ka jamana sɔrdasiw n'u baaraɲɔgɔnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Rusilakaw ka sɔrdasiw ko ninnu jala kelen de don k'a fɔ u ye fali kɛ hali u bina musow kan wa hali su caman bɛ yen k'u taara ka taa olu dogo wa min ye murakaw caman de tun minɛra k'u don kaso la an ko min ma ko détention arbitraire u minɛlen ka se ka tila k'u fa k'u sila tunu ko a bɛ siɲɛ fila ɲɔgɔn bɔ bi Mali kɔnɔ fanga de bɛ n paro an ko de ma ko 2 coups d'état militaire utukalo san 2020 ani mɛkalo san 2021 ko sɔrdasi minnu ye nin ko kɛ u ma da u ma u tilala k'u kɔ don Faransi jamana la o kɔdon in bɛɛ de kɔfɛ k'u ye wele min bila Rusilakaw ma Rusilakaw n'ale min kɛra o jaabi de kɛra malidenw fali ye an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw f'aw k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ Mali kunnafoni laselaw ka kuma ye Faransikaw yɔrɔw ka kibaruya laselaw de ye nin kuma in fɔ ka cɛjuguya walasa aw ka se ka faamuyali k'a la an balimaw nin fali wale min kɛra mura kɔnɔ an ka jamanadenw an ka jamana sɔrdasiw tun da sera a ma u ye ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ yala an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn wa n'o kɛra aw bɛna faamuyali kɛ nin kuma min bɛ fɔ k'a jira k'a fɔ Mali sɔrdasiw de ye fali kɛ an kɔni b'a dɔn k'a fɔ ŋaniya juguya de bɛ nin ko in kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli min ma kɛ fɔlɔ k'a jira k'a fɔ o tigilamɔgɔ ko ye fali kɛ a bɛ maa dabali ban ka kɛ ni fali waleba min kɛra mura seereya dɔw sɔrɔla anw fɛ o seereyaw filɛ an yɛrɛ bolo donc an y'a ye depuis yɛlɛma nana don ko la an ka autorités sera ka u jɔ ka tiɲɛ fɔ Faransi ni a nɔfɛ mɔgɔw ye k'a fɔ u ɲɛna vraiment aw bɛ baara mun na nin ni anw ka kɛnɛya tɛ taga a ye san 8 plus de san 8 aw b'an ka jamana kɔnɔ yan ni bɔnɛ tɛ an ma hɛrɛ tileya donc il est temps que an ka option wɛrɛw lajɛ option wɛrɛw de nana wolo bolo di ɲɔgɔnma wɛrɛw la ni Russie ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ye fo ka n'a kɛ an ka armée yɛrɛ u ja jɔra kosɛbɛ ka da kan volonté bɛ sanfɛ ni volonté tɛ sanfɛ diyago dugumamɔgɔ ja tɛ se ka jɔ cogo la e bɛ taa kɛlɛ la yo terrain mun kan o terrain information tɛ e bolo donc c'est comme u b'a fɔ cogo min ka mɔgɔw bila ka taa boucherie la donc alhamdulillah depuis an ye partenariat kuraw sɔrɔ ni Russie ye ka maramafɛnw ɲɛnamaw sɔrɔ donc an ka armée u tile kelen ma fɛn donc an tun bɛ défensif de la fɔlɔ la ni o ye ni bingɛri kan i b'i défend i bɛ wuli ka réplique kɛ maintenant bibi na an bɛ offensive de la offensive ye jumɛn ye an bɛ wuli an sigiyɔrɔ la ka labɛn ka taa terroriste bamaciw nɔfɛ fo o dagayɔrɔ donc o jagɛla hukumu de kɔnɔna la ani o nilami hukumu kɔnɔna la an ka maaw ye information sɔrɔ
Bon, la donnée qu'a fait Fonako aujourd'hui, on a outil des renseignements, c'est très très renforcé. Mina munu barake mina munu be kuna foni to burake num bato ambe kuna foni sanuma soro comme radar voilà radar baw ani fen o kacha o fen chama ya to bibi na ansera ka information soro ka foko mura marala no obe jene marafe mopti région fait donc anya kuna foni soro ka foko kuna foni nyenema werere do ko Amadou Koufa ani yag agali kuka mo tun kelen ka labɛn ba de la sabati labɛn minnu b'a to u bɛ i comme u ye bingani minnu caman kɛ Munduru ni yɔrɔ dɔn tɔgɔ de Munduru ani Tesiti ninnu bingani minnu kɛra ye voilà olu bingani ninnu donc u tun bɛ ka o envergure dɔ de labɛn minnu na u bɛ taa jamana dugu kelen bɛɛ nettoyer ka bɔ yen o labɛn de sababu la an ka mɔgɔw ye offensive ta an ye information sɔrɔ ani reçu tɛgɛ bɔ ɲɔgɔn bolo u bɛ kunnafoniw di an ma an yɛrɛ ka population fana sensibilisation bɛ yen parce que depuis nin ko ninnu daminɛna dugumala la population yɛrɛ fana commencera ka assurance sɔrɔ k'a fɔ ko jigiyɔrɔ b'an na bi an bɛ se ka kunnafoni di k'a fɔ k'a sɔrɔ an tɛ siran k'a fɔ ko sini u bɛna bi an yɛrɛ kan donc o kunnafoniw caman caman de sababu la an ka armée vaillant armée vraiment an ka foli bɛ wulila ka taa buntenin da ninnu kan mura mara la ni o wulila mɔgɔ 200 ni kɔ terroriste neutralisé la ni o ye sɔrɔsi ka ye ka neutraliser an ka kan na k'a faga k'a détruire et puis on ma da o ma dɛ u tilara ka enquête fana kɛ a dugu ma k'a lajɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu sara effectivement ce sont des terroristes k'a fɔ ko bingani ma kɛ civil kan i ko mɔgɔ kuntan dɔw bɛ sen na mɔgɔ kirikara dɔw bɛ sen na minnu tɛ fɛ transition in ka taa ɲɛ tiɲɛ don an ye France 24 datugu an ye RFI datugu mais u ka kɔnɔna jugu kelen-kelenni minnu bɛ sen na yan ni olu bɛ fɛ k'a yira diɲɛmɔgɔw la halisa ko fɛn kɔrɔlen ninnu don ka sɔrɔ o tɛ olu bɛ mankan fuci la ko dɔ kɛra ka sɔrɔ an ka armée u y'a sɛgɛsɛgɛ des sources judiciaires aussi au sein de l'armée k'a yira k'a fɔ ko vraiment terroristes de neutralisera moto minnu minɛna a bɛɛ lajɛlen fana terroriste moto de ye donc u bɛɛ lajɛlen détruire donc an b'a mun fɔ vraiment opération mun kɛra a diyara ne nin ko ɲɛ a bonyana min a mɛ bali la ka da kan ne tun sɔnnen don an ka sɔrɔlaw ye mun tun b'u jɛ o ye volonté politique de bon tant que volonté politique tɛ ɲɛfɛ a ka gɛlɛn dugumamɔgɔw ka se ka baara kɛ. D'accord. An balimaw tarata tɛmɛnen n'o bɛnna janvier kalo tile 31 ma an ka jamana sariyatigiw ka ko bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen bɛ sigida 5nan na n'an k'o ma ko tribunal de la grande instance de la commune 5 du district de Bamako ko kiiri dɔ tun bɛ yen kiiri min bɛ tali kɛ Dumbi Fakoli Dumbiya ka kiiri la Dumbi Fakoli ye jɔn ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw hakili b'a la maa dɔ tun bɔra a bɛ waatinin bɔ ka nɛni walew ni dajuguya walew ta k'a lase an ka diinɛ a bɛ tali kɛ maa min na kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a y'o nɛni ala yɛrɛ min ye duniya sabu ye a ka dajuguyaw ser'o ma yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ni kuma cɛjugu kan ka fɔ yen maa o maa bɛ yen walima bonyafɛn o bonyafɛn bɛ alisilamɛya bolo hali alikuran ko o nɛni min kɛra o nɛni b'a y'a jira k'a fɔ ale bɛ nin dajuguya wale in kɛ dɔwɛrɛ tɛ ko olu ka taabolo de bɛ wele ko kemit wa olu tɛ u yɛrɛw ye alisilamɛya la u ma alisilamɛya dɔrɔn nɛni u ye hali diinɛ wɛrɛ maaw nɛni an ka jamana diinɛ wɛrɛ maaw bɛɛ lajɛlen de nɛni na kabini o ko de kɛra sɛgɛsɛgɛli de daminɛra anw fɛ Mali kɔnɔ an ka jamana kiritigɛlaw ni josariya nɔbɔbaw fɛ hali ni a y'a sɔrɔ maa kofɔlen min ye nin nɛni kɛ an k'o de ma ko Madu Danbele ko maa dɔ de yera nin kuma in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ makɔrɔba don a ko ale ye kemiti ye Dumbi Fakoli Dumbiya ko kabini o kuma in de fɔlen ko a ye kumaw caman fɔ an ka jamana josariyatigiw ni kiiri nɔbɔbaw wulila ka taa minɛ ka taa bila Bamakɔ kasobonba la yan'a ka kiiri don cɛ o ko in de kɛlen a tun ye josariya matarafabaw deli ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ an ko min ma ko liberté provisoire a bɔra o la wa Dumbi Fakoli Dumbiya dɔrɔn tun tɛ ko a minɛli min kɛra ani a nɔfɛ maa 5 ɲɔgɔn minɛra a yɛrɛ tun ye maa 6nan ye ko an ka jamana minisiri so kofɔlen min n'a ka baara ɲɛsilen don diinɛ ani batofɛnw ma ale yɛrɛ tun bɔra ka dantigɛli kɛ o dantigɛli tun fariyara kosɛbɛ ka jira k'a fɔ maa o maa bɛ dankari maa wɛrɛ ka diinɛ la o tɛ anw dɔ ye wa hali hadamadenya tɛ sɔn o la o hukumu de kɔnɔ an ka jamana silamɛw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali o ɲɛmɔgɔba Cherif Ousmane Madani Haidara ani a ka danganw fo ka se u yɛrɛw ka président d'honneur
Imam Mahamoud Diko nunu nye ɲɔgɔn ye min kɛ o bangena mun de la fɔlɔ u ye damakasi sɛbɛn don kobe la o damakasi sɛbɛn doni min kɛra o de kɛra sabu ye ka kiri nɔbɔbaw ni josariya matarafabaw ye bolo da maa 6 kan o maa 6 minnu minɛra n'aw hakili b'a la kabini nɔfɛburu kalo tile 3 san 2022 ni san 22 ninnu tun bilala ka taa Bamakɔ kasobonba la an ko min ma ko mandat de dépôt o kɛlen makɔrɔba min b'a la Dunbi Fakoli Dunbiya ale tun b'a la ale bɛ sɛbɛnni de kɛ Salifu Danbele maa kofɔlen min yɛrɛ bɔra ka Ala neni ka silamɛya neni ka kira neni ka kuranɛ neni ale baden dɔ minɛra an ko de ma ko Salifu Danbele ale fana bilala ka taa Bamakɔ kasobonba la Jakarija Traoré alias Manɔkɔ o fana tun b'a la Lamine Dunbiya dɔw b'a wele de ko Kolokoto fana minɛra Boubacar Keita o minɛra Nama Dunbiya fana tun bɛ Bamakɔ kasobonba la waati min na josariya matarafabaw ye fiɲɛ bɔ dadi ninnu ma u taar'u ka denbaya la yanni kiri don cɛ ko kiri de tun bolodara sigida 5nan kobe la ka bɛn tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 31 ko kiri bɛ nɔbɔ waati min na ninnu bɛɛ lajɛlen taara jɔ josariya tigilamaw ɲɛkɔrɔ u ye ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔli de senfɛ ko maa minnu minɛra ka fara ninnu kan hali ni a y'a sɔrɔ a dabalibanko kɛra min ye u yɛrɛw ka surnaldonba nin doni kelen tilema o tun ye seni de faso yiriwatɔ ɲɛmɔgɔba n'an ko a ma ko maître Mutaka Tall ale de tun ye ninnu ka surnaldonba ye o surnaldonba ye kuma ta waati min na a ko ni a y'a sɔrɔ Dunbi Fakoli Dunbiya tun ye maajugu ye ko Mahamadu Danbele ye kuma min fɔ alisilamɛw ni alisilamɛya ma ko Dunbi Fakoli bɔra ka u la gosili min kɛ ko nin bɛɛ kan ka jira alisilamɛw la k'a fɔ ninnu tɛ alisilamɛya jugu ye taabolo min b'u bolo ko taabolo in ma faamu de a kuma kɔni cayara kosɛbɛ kobe la ko hali surnaldonba kelen tun t'u bolo n'i y'a ye an ye maître Mutaka Tall fɔ malidenw b'o dɔn de u ka surnaldonbaw tun bɛ maa 4 bɔ Cameroun ka dɔ bɛ an fɛ Mali kɔnɔ surnaldonba don an ko ma ko Masi Ngakele Georges de Kamel ale fana tun bɛ ninnu ka surnaldonbaw tu la ko o surnaldonba yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ ko bɛ dayɛlɛnna ko bɛ ma dayɛlɛ alisilamɛw ye ko a dayɛlɛnna bɛɛ lajɛlen de ye min ye an ka jamana alisilamɛw yɛrɛw ka tɔnba a ɲɛmɔgɔba dangan dɔ tun bɛ nin kiri kɛnɛ kan an ko ma ko Elhaji Ibrahima Kontaw hali sabati 2012 ɲɛmɔgɔba Boubacar Ba ale fana tun bɛ an ka jamana jagokɛlaw ka tɔnba o ɲɛmɔgɔkɔrɔ dɔ Mahamadu Cɛni Konate ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kiri kɛnɛ kan josariya tigilamaw kɔni ye maatɔw bila min ye Dunbi Fakoli Dunbiya ko ale bilala ka taa Bamakɔ kasobonba la waati min dira ma k'o ye san 3 kaso de ye a mana tigɛ da o da la an ka jamana mɔgɔkɔrɔbaw an bɛna ɲɛfɔli k'a la aw ye nka an ka jamanadenw hakili jigi bolo ma nin maa kofɔlen in tun ye min fɔ alisilamɛya ma ani alisilamɛw fo ka se Ala yɛrɛ ani alikuranɛ ma an ka jamana diinɛmaw tun ye lase min kɛ au conseil islamique ɲɛmɔgɔba Sherif Usman Madani Haidara ka kɛɲɛ ni nin kibaruya in ye yala an t'a ka kɔrɔfɔw lamɛn wa nka min ye Madu Danbele ale min ye nin kumajuguba in fo ka se bi ma ale kɔni bɛ taa la bi ko mama ale danyɔrɔ dɔ fɔlɔ kuranɛ tɛ kira tɛ hali karamɔgɔw ni jamana in kɔnɔ président Hashim ko danbi sigi a la ale tilela ko mais a y'aw sigi k'an lajɛ an bɛna min kɛ alors ni gouvernement ye faamaw ye nin fɔ ne Haidara ye comme le président du Haut Conseil islamique alors ne ka kan k'a dɔn bi min kɛ anw tɛ se ka fara minnu wulila kan minnu bɛ kuma jugu fɔ la mais mɔgɔ caman kumana bɛɛ y'u ka nisɔngoya yira mais kumana dɔw bɛ yen olu ta ti cɛ ka kuma nɔfɛ olu ta bɛ Haidara yɛrɛ de nɔfɛ parce que hakilila wɛrɛ b'olu la min dɔnnen don n'u ye kuma ninnu lamɛn réseau ka kuma ne t'a lamɛn mais Ala in seere su na de don wa sisan n denkɛ nana dɔ yira n na a bɛ ka kuma k'a fɔ ko silamɛ ɲɛmɔgɔ ko Haidara ye mun fɔ c'est-à-dire a m'a fɔ Haidara quoi a ko min ko a ye silamɛ ɲɛmɔgɔ ye ne m'a fɔ n ye silamɛ ɲɛmɔgɔ ne yɛrɛ de y'a ye ne yɛrɛ de y'a ye alors olu ta ti diinɛ ko ye Ala ko tɛ hakilila wɛrɛ de b'u ma kumana fo an k'an kɔlɔsi dɔ ka hakilila ɲinitɔ an kana turu a dingɛ kɔnɔ n b'o fɔ silamɛ hakilimaw de ye ko in ɲɛ dɔnnen don min ye neni kɛ fanga ko k'a to ale ka bolo kan a mana don wo kɔnɔ u b'a labɔ wa an k'a dɔn fana tribunal de bɛna juger a ka kan ni min ye a bɛ bila yen de
mene hakila Mali bika ka taw sharia de kabi alors anga fanga anga ngu bunye mais ka dan yoro dola ko di ni fanga ko aya toyi sharia ko mi abi bolaka o islamé o dan yoro ni sharia warete islamé o bolo Mali kono Mali fanga ko ka tuma anga nga u kono alors ni Mali fanga mase ka barake wala ni islamé o ka nga minke ni Mali fanga desera u mase ka jo u joro la u ya jira ko fama te jamana kono wala ni islamé o ka nga minge u boke mais ni fanga ko karamo anya me amba ta antegela abinayi alors mana ambita radio la ko fo mo ko ne ni fama o ko ta ambita télévision sola ka fo mo ko ne ni fanga ko ta non mais ndoko ke Traoré ndenge nye fe njirana ale nwele ko président ko mbi fe ika yamaru di ama anga au conseil wele anga sigi ka kuma fenka ngo Traoré yamaru bi bolo au conseil be wele ni ne tokoy akapma na bena minka o ye nere ka kan alors ndoko ke no Traoré ay au conseil wele bi u sigira u kumana au conseil ka benga keramie ko jumado slamé bekabo anga ɲɔgɔn sɔrɔ place d'indépendance do anga ɲɔgɔn sɔrɔ ye an bɛnna nin de kan min b'an fɛ k'a fɔ fanga ye min b'an fɛ k'a fɔ jamanadenw ye mankan wɛrɛ bɛ min Aïdara ka kuma jumɛn bi a bilen o conseil bɛnna min kan kaban Aïdara bi mun wɛrɛ fɔ bon Aïdara bi taa yɔrɔ min na o ye fanga de fɛ yen a daminɛna n ye ministre wele ministre ko Aïdara a to tan kira nenni tɛ kuranɛ nenni tɛ Asimu ko hali aw karamɔgɔw nenini ko a ti taa ni dama sigi a la mais ne bɛ mun wɛrɛ kɛ o kumana ne da ye nin de ye mais mɔgɔ wɛrɛ caman bɛ ka kuma olu ka kuma tɛ k'u dimina cɛ kɔrɔ yɛrɛ olu ka kuma u ye occasion dɔ sɔrɔ dɔrɔn Aïdara ko in u ka u jija ka ko dɔ kɛ parce que u bɛ labɛn dɔw la an b'a kalama a mɛnna kuma in bɛɛ kun ye mɔgɔ caman ka kuma kun ye nin ye mais caman ka kuma ye u bɛ Ala nɔfɛ caman ka kuma ye u b'u ka diinɛ lapasa mais caman bɛ yen olu ta tɛ Ala ko ye kira ko tɛ olu tɛ Aïdara ko ye mana ne ye au conseil président de anw tɛ se ka fara mɔgɔ kan ka bere ta anw bɛ fara mɔgɔ kan ka bere de minɛ k'an ka jamana basigi k'an ka jamana suma an ka se k'an ka Ala bato an sago la wulu kulekan o bɛ mun kɛ kaba nɔgɔ la mɔgɔ min ye gabakuru fili kɔgɔji la kɔgɔji b'a dɔn fɛn filila la wa alors an ka taa ni hakili ye hakilila wɛrɛ dɔw bɛ mɔgɔw bolo u bɛ fɛ ka nin kɛ o sababu ye silamɛw k'u kɔlɔsi fɛn min kalifara ne ma n b'a dɔn min don wa n ye min k'a la kabini a daminɛna Mali kɔnɔ yan n ye min k'a la a ɲɔgɔn ma kɛ alors kumana an ka taa ni hakili ye a ka dɔn hakili bɛ silamɛw na an nalolen tɛ an tɛ taa an kun fɛ alors ni fanga de dɛsɛra silamɛw bɛ min kɛ silamɛw b'o dɔn mais ni fanga ko a y'a to an ma dɔ kɛra dɛ u ko silamɛw ka ministre bɔra ka kuma u ko procureur fana bɔra ka kuma min farala ne ni ministre cɛ o ye nin alors an bɛ mun wɛrɛ kɛ mais u ti nin si nɔfɛ ko Aïdara tɛ yen au conseil ɲɛmɔgɔya la fitinɛ ka wuli jamana in kɔnɔ Aïdara bi au conseil ɲɛmɔgɔya de la silamɛya ka se ka kɛ a tiɲɛ kan ni dan sagona fanga k'i sen d'a kan ni fanga dɛsɛra an yɛrɛ bi min kɛ an b'a dɔn mais ni fanga ma dɛsɛ an bɛ to fanga kɔ alors min nin wele in da silamɛw ye u k'u hakili sigi u kana to mɔgɔ dɔw fɛn ɲini tɔ dɔ u k'u pousser ka bila dingɛ kɔnɔ ne ni Traoré kumana an bɛnna u ye décision min ta fana a ye n wele a ko n kɔrɔ an ye réunion kɛ an bɛnna nin de kan n ko n dɔgɔ ne yɛrɛ ma lafiya de n'o tɛ n b'i y'a kɛnɛ kan mais ne bɛ ka kuma ale fɛ a yɛrɛ ye n kumakan mɛn a ye dugawu kɛ n ye k'a fɔ n kɔrɔ Ala ka lafiya d'i ma ne ni Traoré bɛ ɲɔgɔn kalama ne ni au conseil bɛ ɲɔgɔn kalama
mais mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ sa ni hakilila wɛrɛ b'olu la ni ala ko tɛ n bɛ fɛ silamɛw k'u kɔlɔsi ne au conseil président n kan ka jɔ yɔrɔ min na n jɔra yen ni ko nana ne ti bere ta n bɛ se an ka beretigiw de ma an ka beretigiw bi o ye faamaw de ye n ye minisiri wele minisiri ko Haidara a ka ɲi n y'a mɛn mais i sigi ka jugu an filɛ an b'a minɛ a mana don wo kɔnɔ an b'a labɔ wa an b'a bila tribunal ka bolo kan a ka kan ni min ye a bɛ kɛ a b'a ye Haidara bɛ mun wɛrɛ kɛ mais au conseil ka bɛnkan k'a fɔ bɛɛ ka bɔ juma don an ka taa an ka nisɔngoya yira n jɛna n'o fana ye j'accepte min sigiyɔrɔ ye na sisan j'accepte n jɛna n'a ye mais yanni juma cɛ fɛn bɛɛ b'a la mais n'o de sabatira ne bɛ bila bɛɛ ɲɛ ye mais an bɛ kelen fana fɔ Mali fanga ye u k'u kɔlɔsi parce que olu yɛrɛ kana kɛ sababu ye ka yirikuru bila tasuma na u kɛlen bɛ ka silamɛya bila u bolo kɔfɛ kojugu u kɛlen bɛ ka silamɛw bila u bolo kɔfɛ kojugu an tɛ siran k'o fɔ ne t'u ka to dun t'u ka ji min kabini ala ka n dan ka maa t'u ka gouvernement na sini u k'a bila alors cɛ min tɛ se ka kuma faamaw ɲɛfɛ o bɛ sɔrɔ u karamɔgɔ dɔw ye ne tɛ ne ti faamaw ka merci la ne bɛ ala ka merci de la mais ka ne to au conseil ɲɛfɛ fitinɛ ti wuli jamana in kɔnɔ abada silamɛya tɔgɔ la fo ni fanga dɛsɛra alors faamaw fana kan ka u hakili sigi u k'a dɔn silamɛw bɛ yen u k'a dɔn nin Mali in bila ma fo ka diɲɛ wuli n'i y'i pan silamɛw kunna i bɛ segin i kɔ ah oui an muɲuna an dadenna an sabalila mais u k'a dɔn n'i y'i pan silamɛw kunna i bɛ segin i kɔ n bɛ segin k'a f'u ye Mali gouvernement k'a dɔn maa o maa y'i pan Mali silamɛw kunna bi i bɛ segin i kɔfɛ alors Haidara de bɛ bi kabini ala k'an da an bɛ ji kɛ tasuma de kan n'o tɛ n'o tɛ ɲansɔrɔ Mali tɛ tan wa n bɛ fɛ k'a f'u ye ka Haidara to yen tasuma ti wuli nin jamana in kɔnɔ silamɛya tɔgɔ la fɔ ni faamaw dɛsɛra k'u jɔ u jɔyɔrɔ la an bɛ jamana min kɔnɔ sariya jamana de don ni maa ye kojugu k'i la jamana taabolo la i b'a se fanga ma ni fanga kan ka min kɛ i b'o lajɛ wa ni fanga ma se k'a ka baara kɛ o kɔrɔ ye fanga yɛrɛ de ye sira di jamanadenw ma ko an k'an ta sara alors ni fanga dɛsɛra an b'an ta sara mais an ti fɛ an ka jamana fanga ka dɛsɛ fo ka taa se mɔgɔ tɔɲɔnen k'a ta sara ma an ti fɛ an ka se alors an bɛ wele min da Mali fanga fana ye u k'u ɲɛ dayɛlɛ conseil ni conseil min b'u bolo silamɛw ka ko la n'o deli u kɛlen bɛ ka silamɛya fili u kɔfɛ u k'u kɔlɔsi conseil ɲuman tɛ anw ka jamana in kɔnɔ yan maa o maa ye silamɛya dɔgɔya ala b'i dɔgɔya fo k'i bɔ miseli wo fɛ faama o faama ye silamɛw dɔgɔya ala b'i dɔgɔya fo k'i bɔ miseli wo fɛ hali ni jinɛw bɛ baara kɛ an t'o dogo ka fɔ maa si ye mais n bɛ fɛ k'a fɔ Haidara qualité fitinɛ ti wuli Haidara tɔgɔ la ka se to Haidara ye o tɛ se ka kɛ fiyewu fo ni fanga ma ka baara kɛ alors an bɛ min fɔ silamɛw ye nin de don alors au conseil ka bɛnkan kɛra bi an ka bɔ ka taa an ka nisɔngoya yira ne yɛrɛ faralen bɛ u ka o la 100% mais u kana maa jaabi minnu bɛ pɛrɛn-pɛrɛn na au conseil président ka bɔ yen silamɛ ɲɛmɔgɔ tɛ a ka bɔ yen a ye mun kɛ a ye mun fɔ a kana olu jate hakilila wɛrɛ de b'olu la kodɔnna bɛɛ b'u ka hakilila dɔn ne bɛ bɔ n bɛ taa bi n bɛ bɔ n bɛ mun fɔ min kɛra ne ye fanga de wele fanga ko Haidara a to tan an b'aw wasa an bɛ mun wɛrɛ fɔ n dɔgɔkɛ ko ma n ka a jɛn n'a ye a bɛ au conseil wele n k'u bɛɛ wele u welela u bɛnna min kan Tarawele ye n wele k'a fɔ n ko n jɛnna n'a ye on est ensemble mais kɛrɛfɛ kuma ninnu o tigiw ka hakilila dɔnnen don n bɛ fɛ an ka mɔgɔw kana bin u ka dingɛ kɔnɔ olu ta ti ala ko ye kira ko tɛ labɛn dɔw de b'u bolo u dɛsɛlen don k'a bɔ mais n'u ye occasion dɔ sɔrɔ dɔrɔn u b'u profiter mais anw tɛ taa dingɛ kɔnɔ au grand jamais an b'an faso jɔ de an tɛ tasuma don a la
alors mais mi fara kan u ko cɛni min ye dɔgɔyalima kɛ k'a bɛ tɔn dɔ la o tɔn mɔgɔw u nan'u kumakan joué n kɔrɔ yan o tɔn mɔgɔw ko k'u ka fara kan k'u bɛɛ ka fara kan ko k'a dɛmɛ moralement k'u bɛɛ k'a yɔrɔ ɲini ka taa fɛ yen ko parce que a b'u ka tɔn na mais ni tɔn sɔrɔla Mali kɔnɔ yan tɔn min sigi k'a ye ka anw ka kira neni ka an ka kuranɛ neni ka Ala neni n'o tɔn bɛ Mali la yan an b'a ɲini faamaw fɛ sini u k'o tɔn récépissé minɛ k'a fara n'o tɔn tora yen o kɔrɔ ye fanga ma ka baara kɛ ni silamɛw kan ka min kɛ u b'a kɛ a bi réseau kan u nana joué n kɔrɔ yan u ko k'u bi cɛ soutenir k'u bi to a kɔ k'u bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan k'a dɛmɛ mais c'est trop Aïdara min bɛ ka kuma ka minɛ Ala k'u da ne ka dɔgɔlima ma s'u ma parce que ne bɛ n ka diinɛ dɔn ne ka diinɛ ni kafiriw jɛra Ala kira sɔlɔ salam ani bolisɔnnaw jɛra ani kerecɛnw jɛra ani yahudiyaw jɛra a ka so kɔnɔ yahudiya den dɔ tun b'a bolo baaradenya la a tɛ se ka sɔsɔ dafɛnsi fɛ alors kira sara k'a ni mɛkɛrɛnw to diɲɛ la o tuma na anw bɛna bonya kira ye anw bɛna diinɛ dɔ kira ye de o tuma na ni Aïdara ka taabolo kɛ kerecɛn ye ne y'o fɔ hali n ka du ye ni ne den min ko a bɛ kɛ kerecɛn ye n b'a fɔ don a la ni ne den min ko a tɛ Ala fɛ n b'a fɔ ban na ne da ye k'i bilasira n'i ma ne ta mɛn i mana min ye o minɛ ne bɛ balo ten de ne ka Ala bɛ n bolo e tɛ se k'a minɛ na mais ne t'i don i n'i ka faamu cɛ sabu ne ka faamu kɛra silamɛya ye munna e ka faamu tɛ kɛ kerecɛnya ye an bɛ taa ten de mais an ka baara kɛ ni hakili ye ni an y'aw bonya a y'an bonya mais k'a fɔ a da yɛrɛ la ko a bɛ fara nin kan an bɛ wele min da fanga ye ni ninnu tora yen a ma ɲi don dɔ la oui tiɲɛ de bɛ fɔ mais an kana an bɛ kuma silamɛw fɛ minnu bɛ Ala nɔfɛ u bɛ kira nɔfɛ u ka sabali u k'u dusu da ko in ɲɛnabɔlen don u k'u dusu da u k'u dusu da alors minnu bɛ ka fitinɛ kumaw fɔ a caman bɛ u tɛ Ala nɔfɛ dɛ u bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ u bɛ fɛ k'u profiter de ka nin k'o sababu ye alors Aïdara bɛ fɛ ka min lase silamɛw ma ko munna n bɛ kuma mun na ne ka kan ka min kɛ ne y'o kɛ ka ban n bɛ kuma jɔnni fɛ o conseil ka kan ka min kɛ a y'o kɛ ka ban n bɛ kuma jɔnni fɛ mana salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. An balimaw nin ko in bɛ i n'a fɔ ladala ko an ka jamana sɔrɔdasiw yɔrɔw ka kibaruya lase tɔn u ka kibaruya lase kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira an ka jamana kɔnɔ kibaruya o kibaruya bɛ yen n'a bɛ sɔrɔdasiw kunkan nin kulu in de bɛ bɔ ka ɲɛfɔli kɛ an k'o de ma ko direction de l'information et des relations publiques des armées damasurunya la an k'o ma ko DURPA olu yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba colonel Suleiman Danbele waati o waati ni kibaruya bin na kibaruya min bɛ Mali sɔrɔdasiw kofɔ a bɛ bɔ ka ɲɛfɔli kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ malidenw bɛ masigili la u bɛ makɔnɔli la u ka sɔrɔdasiw ka se ka se sɔrɔ o hukumu de kɔnɔ sɔrɔdasiw mana baara o baara kɛ ni kalo fori la DURPA maaw bɛ bɔ ka kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ fasodenw ye o kɛnɛ min sigira ntɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 30 an ka sɔrɔdasiw yɛrɛw ka kibaruya lase bon ɲɛmɔgɔba Suleiman Danbele ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni janvier kalo Mali sɔrɔdasiw ye baara min kɛ ani u bɛ lahala min na an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛ nin kibaruya in mɛn Bɛnkuma don kibaru ani Bɛnkuma na teri radiyow ka kibaruya lase de la an k'a lamɛn bani Mali sɔrɔdasiw bɛ lahala min na o kɔrɔfɔw filɛ. Nin ye a bɛ san 2 bɔ an ni kibaruya dilaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ DURPA la yan ka masala forces armées maliennes mɔgɔw bɛ baara mun kɛ opération na n'o ye ani jahadi mɔgɔw bɛ kɛlɛ mun na an bɛ se ka mun fɔ nin kalo 2 in tɛmɛnen na kalo tɛmɛnen décembre 2029 ani janvier 2023 hali bi an bɛ k'a fɔ faamaw bɛ ka dankari kɛ
jahadi mɔgɔw la faamaw bɛ ka dangari kɛ jatigɛ wale mɔgɔw la olu bɛ ka kɛ an ka taabolo fila kɔnɔ n'o a bɛ fɔ opération kelentigi ani plan maliko n t'a dɔn n'aw hakili b'a la depuis décembre 2021 armée malienne ye a ka taabolow yɛlɛma kɛlɛ kɛ taabolo la kɛlɛ kɛcogo la a ka taabolow yɛrɛ kan jatigɛ walew mɔgɔw kama n'a ye jateminɛ kɛ avant décembre 2021 olu de tun bɛna ka dangari kan na an sigidaw la ka dangari kan na sirabaw kan ka dangari kɛ civiliw la mais depuis décembre 2021 armée malienne de bɛ wuli ka taa jatigɛ wale mɔgɔ ninnu ɲini fu u dangayɔrɔw la fu sigiyɔrɔw la ka t'u kɛlɛ hakili la o ye fɛnba yɛlɛma an ka taabolow la bi bi in na c'est pourquoi depuis a bɛ kuma nin bɔ mɔgɔw b'a fɔ ko faamaw montela en puissance faamaw montela en puissance cogo di d'abord u tun mago bɛ minɛ minnu na u y'olu sɔrɔ u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min filanan na u y'u taabolow yɛlɛma o taabolo yɛlɛma de nana u bɛ taama-taamaw kɛ fan bɛɛ o taama ninnu kɔnɔna na fɛn fɛn n'u bɛ se ka se u bɛ taa yen mais il se trouve que ni samiya donna an ka yɔrɔ dɔw bɛ yen mɔgɔ tɛ se ka taama yen parce que ba bɛ fa ni baw fala ji bɛ don faamaw tɛ se ka taama-taama kɛ o yɔrɔw la ni jateminɛ kɛla k'a fɔ an balimaw an y'a da u tulo kan kabini kununko do kibaru bɛ jujɔ waati min na ko maa kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo an ko min ma ko Denba Sisoko o Denba Sisoko in a tun bɛ anw fɛ kununko ala y'a kɛ waati min na an tun bɛ fɛ ka kuma d'a ma waati sera aw b'a dɔn k'a fɔ do kibaru lase waati de ni waati sera bɛɛ baaraw bɛ ɲɔngiri ka d'a ka jɛmuw ka ca kosɛbɛ kumabonw bɛɛ lajɛlen taabolo aw b'a dɔn an ka maakɔrɔbaw o de y'a to an y'a ɲin'a fɛ a k'a to bi alamusa la an ka maakɔrɔba don o m'a tɔɔrɔ a taara kununko wa a nana bi a welela kun min na dɔwɛrɛ tɛ aw b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana sɛnɛko jamanadenw yɛrɛw ka wulikajɔ min ni u hakilina ni u miiriya tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw ka se ka balo u yɛrɛw la u kana siri maa wɛrɛ la fo dun ka fa ka labɔli kɛ an ka jamana kɔnɔ n'i ye maliden 10 ɲininka bi maliden 6 b'a jira k'a fɔ balo ka gɛlɛ foyi ma nɔgɔn bi doifiyaw la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko balow bɛ ta ka bɔ jamana wɛrɛ de la ka don an ka jamana kɔnɔ balow natɔ taji min bɛ san hali maa minnu bɛ taa balo nɔfɛ balow bɛ dɔnnimafɛn minnu na a kɛra ji la dɔnnimafɛnw ye o a kɛra hali pankuluw ye nin bɛɛ lajɛlen donni saraw mana bɔ a la ko e ka t'o san a ka ca ala fɛ o tɛna sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔman na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin de kɛra sabu ye an ye wele bila Denba Sisoko ma Denba Sisoko ye sɛnɛkɛlaba ye Kucala o Denba Sisoko in ne ma da la k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ maa bɛ Kucala min bɛ sɛnɛ ɲɛdɔn n'a ye k'a fɔ min ka foro walima min ka wabɔ ka ca ni Denba ta ye ne ma d'o la an y'a wele bi a kana kuma malidenw fɛ mali sɛnɛkɛlaw hali mali denmisɛn minnu sigilen don n'u ko baara tɛ hali mali sɛnɛkɛ dugukolo a bɛ se ka sɔrɔ cogo di lafiya la malidenw caman de sigilen don u t'a dɔn u bɛ min kɛ baara ntanya kɔni wara la denmisɛnw caman de bɛ hami na an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɛ du kɔnɔ n'a tɛna ɲɛ olu yɛrɛw ka bɔ ka taa balo ɲini Denba Sisoko y'a jira an na k'a fɔ n'an y'a wele bi a bɛna fɛn fɔ an ye min bɛ kɛ sabu ye malidenw na se ka lafiya ala ni dugukolo sabu la ko ale kɔni ye fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a la dunuya kɔnɔ Denba Sisoko i gɛrɛ ka na duniyama tulo b'i la alisamɛw tulo b'i la an bɛ bɛn kuma don kibaru kɛnɛ kan yala i weleli min kɛra anw fɛ i kana ɲɛfɔli kɛ an ka jamana bɛ se ka k'a yɛrɛ ta ye cogo di an ko min ma ko indépendance alimentaire i t'o ɲɛfɔ i k'a walawala hali n'a y'a sɔrɔ malidenw caman de bɛ ganseli kɛ bi ko souveraineté retrouvée ni a kɛra aliment retrouvé yala o tɛna ɲɛ n'a bɛɛ ye wa ka d'a kan ni ko i bɛ ko o ko kɛ a ka sɔrɔ dɔɔnin bɛ bɔrɔ kɔnɔ Denba Sisoko i bisimila i b'i ka so ka d'a kan anw kunnafonidilaw n'an bɛ maa dɛmɛ n'an bɛ maa ka kibaruya lase a gale kan ka kɛ an ka jamana sɛnɛkɛlaw de ye
jamana duguba ni dugumɛsɛnw kɔnɔ ne dalen don ala k'a fɔ sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen tulo b'i la bi i bisimila an ka kɛnɛ kan kuma b'i bolo. Alhamdulillah rajal ka ɲininkali diyara n ye n b'i fo kunnafoni yɛrɛ ye adamadenya jɔsen dɔ ye kunnafoni ye ko nafama de ye an ka ɲɔgɔn kunnafoni o de bɛ jamana yiriwa bɛɛ bɛ kulela bi samiyɛ ban sisan kabi ɲɔ gosi ma ban ɲɔ gɛlɛyara an ma kɛ ka kabaw gosi la kaba gɛlɛyara donc balo ladon kuma ni balo gɛlɛyara o bɛ mun de fɔ ayiwa dɔkɛbaliya tɛ dɛ ɲɛdɔnbaliya b'a la sɛnɛkɛlaw n b'a ɲini olu fɛ fɔlɔ anw sɛnɛkɛlaw sisan balo gɛlɛyara an kana balo in bɛɛ feere don dɔ an b'a bɛɛ feere don dɔ i b'i ka saga ta k'i ka sɛnɛkɛtura yɛrɛ feere tugun ka don balo la o bɛ sɔrɔ bi ɲɔ sisan ko an ka sɔrɔ ɲɔ ni kaba an b'a sɔrɔ 30 40 a kilo wɔɔrɔ ka kɛ 3 4 mɛ n'a fɔra ɲɔbɔrɔ bɛ se 5 6 ma ni wagati in na sɛnɛkɛla b'a feere dɛ ko fitinin nana dɔrɔn i bɛ bɔrɔ kelen ta ka t'o feere i bɛ t'o la i bɛ tɔni yɛrɛ feere mɛ i ka miiri k'a fɔ ko don dɔ i bɛ n'i ka saritura fana feere han donc ne b'o ɲini anw sɛnɛkɛlaw an ka ɲɔgɔn ladi ni o ye an ka cɛkɔrɔbaw tun bɛ ɲɔ bɔ jiginɛ na u b'an bila an bɛ don jiginɛ kɔnɔ i bɛ ɲɔ bɔ ka taa feere o y'a sɔrɔ ɲɔ kilo tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ 3 sɔn 12 sɔn 11 ninnu na ɲɔ kilo tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ 3 ka ɲɔ bɔrɔ 3 tɛ dɛ 300 mɛ bi ɲɔ bɔrɔ bɛ 6 sɔrɔ mɛ an bɛ dɔɔnin de feere o le de u ka dɔɔnin feere bi an bɛ caman feere parce que wari caman bɛ sɔrɔ a la donc ne ka ladilikan fɔlɔfɔlɔ ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ de ye an k'a to an ka balo an yɛrɛ halala la o ka malo n'an b'a fɔ malo étranger a tɛna ɲɛ an na tɔgɔ kan kelen fɔ a la malo étranger n'o ye kɔ ka malo ye o min b'anw fɛ yan bi o ka ca ni an yɛrɛ ka malo ye an ka miiri o yɔrɔ la dɔɔnin dɛ dugukolo si t'anw fɛ yan malo tɛ ɲɛ yɔrɔ min na malo bɛ ɲɛ fan bɛɛ mali yɔrɔ si tɛ yen k'a fɔ malo da yɔrɔ dɔ tɛ yɔrɔ min na an ka malo da an ka ɲɔ sɛnɛ an ka balo an yɛrɛ halala la o de y'an ka gɛlɛya fɔlɔ ye donc o bɛ sɔrɔ cogo di an yɛrɛ ka ɲɔgɔn dusu don ɲɔgɔn na ka baara kɛ baara min bɛ se k'a to an bɛ se ka balo an yɛrɛ halala la mɔgɔ tɛ se ka kɛ hɔrɔn ye k'a sɔrɔ i bɛ balo dɔ la dɛ ayi tant que i bɛ balo mɔgɔ wɛrɛ la i ka hɔrɔnya ma sabati dɛ hɔrɔnya yɛrɛ fɔlɔ o ye jogo de ye jogo bɛ se ka ɲɛ k'i ka kɛta ɲɛ k'i ka fɔta fɔ k'a sɔrɔ e bɛ balo mɔgɔ wɛrɛ la cogo di an k'an jija an kana balo mɔgɔ wɛrɛ la mais Sisoko i ye kuma min fɔ sisan ko an ka ko bɛɛ kɛ walasa balo min bɛ bɔ kɔfɛ ka don a donni ka se ka nɔgɔya mais balo minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka don n b'a san de an bɛ wari de bɔ ka san a tɛ d'an ma dɛ nin ka ɲi kojugu an bɛ wari min bɔ ka san a sababu ye min ye an ka dɔkɛbaliya don dɛ n b'a fɔ don dɔ Bakari Togola y'a fɔ k'a fɔ ko ni an ka minnu bɛ kɛ ka yaala Bamakɔ dugu kɔnɔ ka i jɔ mobili daw la ka feere kɛ ko n'o bɛɛ taara sɛnɛ kɛ ko kɔngɔ tɛ Mali minɛ a don Bakari Togola a y'a ko diya de ka taa fɛ e b'a dɔn Mali kɔnɔ denmisɛn min bɔra a faso la ka yɛlɛma Bamakɔ yan aw fɛ Bamakɔ kujalaka man ja ka tɔw bɔ dɛ mais denmisɛn min bɔra n'a kan ka sɛnɛ kɛ foro b'a fa bolo foroba b'a fa bolo o bɛɛ danna Bamakɔ yan i bɛna balo fɛn wɛrɛ la hali n'a bɛ wotoronin déposer ten i bɛ balo o la cogo di aw tɛna kɔ ka malo san ka da kan bɛɛ bannen bɛ sɛnɛ ma ka n'i da duguba kɔnɔ wala i kuma yɛrɛ faamu ni bɛɛ banna sɛnɛ ma ka na i da duguba kɔnɔ ko Bamakɔ ka di an tɛna se an yɛrɛ kɔrɔ dɛ donc a ju yɛrɛ ye dɔkɛbaliya ye o dɔkɛbaliya ju ye mun ye denmisɛnw ka taa sɛnɛ kɛ u t'o fɛ tugun ka baara gɛlɛn kɛ u t'o fɛ tugun bɛɛ bɛ fɛ ka balo nɔgɔya la n'a bɛ fɛ ka balo nɔgɔya la a bɛ kɔ ka malo san dɛ sinon n'aw ye sɛnɛ kɛ bi dugukolo min bɛ Mali bolo n'aw ye sɛnɛ kan Burukina bɛ sɛnɛ kɛ tilema fɛ malo sɛnɛ tilema fɛ ji t'olu minnu fɛ yen u sera ka ji dilan u yɛrɛ u bɛ malo sɛnɛ tilema fɛ ji bɛ anw de fɛ yan malo bɛ se ka sɛnɛ yan tilema fɛ nɔnɔ a fɔ construction min na n'o ye malo dako 2nan ye o bɛ se ka kɛ anw fɛ k'a sɔrɔ ɲɔnɔ tɛ dɛ forage bɛ se ka se maa fɛ i bɛ malo sɛnɛ tilema fɛ ne ye malo da salo ka bɔrɔ 27 k'a bɔ dugukolo jalan na fara jalan na kuca la fara jalan dɔrɔn fara jalan don parce que n b'a dugukolo san don min na a sanna minnu fɛ ko hali olu mɔkɛ ma ci k'a yɔrɔ parce que a tɛ se ka siyɛn ko fara don ko yen ye bɛlɛ ye u y'a feere ne ma de gansan parce que u tɛ s'a ma hali u mɔkɛw ma ci kɛ san k'olu faw mais ne malo sɛnɛ na même salo tileba fɛ ka bɔrɔ 27 sɔrɔ forage kelen ne bɛ kɛ ka hectare 3 de sɔnni a ye lemuruju 500 ni kɔ b'a kɔnɔ mais n y'a lawula kama de pour que u k'a dɔn k'a fɔ tilemafɛ malo bɛ ɲɛ wallahi an ka tilemafɛ malo ɲɛna ka tɛmɛ samiyɛ fɛ an ye o yɔrɔ kelen la an ye malo min da tilemafɛ an ye min sɔrɔ o ma sɔrɔ samiyɛ fɛ ta la donc o kɔrɔ ye an tɛ baara de kɛ o de la a bɛ malo san voilà. non a bɛ komi an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana n'u ye nin kuma mɛn u fana bɛ se ka dabali ni fɛɛrɛw tigɛ sɛnɛ anw bolo Mali la bi k'a fɔ malo bɛ sɛnɛ samiya dɔrɔn de fɛ sanji bɛ nali min kɛ
ja foraji fana bɛ se ka malo siyɛ malo sɛnɛ. I ka nin kuma in diyara ne ye dɛ. Malo ɲɛmɔgɔw u k'a dɔn k'a fɔ siniwaw ko anw mɔ yan siniwa fila y'a fɔ ye ko maliyɛn mana fɔ ko sɛgɛn b'i la k'o ye maloya ko de ye k'a fɔ maliyɛn kamalenkɔrɔ kamalen de a m'a fɔ cɛkɔrɔba dɛsɛlen dɛ maliyɛn kamalen k'a fɔ ko fantanya b'i la k'o ye maloya ko de ye parce que ko fɛn bɛɛ b'anw fɛ yan anw ka dugu jukɔrɔ ji tɛ ja dugukolo ka ɲi kamalenkɔrɔ k'a fɔ fantanya b'i la k'o ye maloya ko ye siniwaw y'a fɔ anw ye yan a don a kɛra Segu kɔmatakisi kɔnɔ ko maliyɛn den k'a fɔ ko fantanya bɛnna k'o ye maloya ko de ye mais a ju ye min ye Mali faamaw a ju ye Mali fanga de ye jɛgɛ fanga ye ji de ye han tracteur dɛsɛra an na ɲina ne yɛrɛ ye wari di ka na an bɛna tracteur san an ka wari tilala ka segin an ma ko tracteur banna donc an bɛ ATT fo o min ye tracteur dilayɔrɔ kɛ Samakɔ yan an b'a fo Ala ka la yɛrɛ sɔn suma ye tracteur banna tracteur tɛ yen tracteur banna ɲina ka ban k'an to samiyɛ yɛrɛ tracteur sanni yɛrɛ wagati la ka tracteur ban k'an ka wari lasegin an ma an ka wari kun verse BNDA la BNDA y'an ka wari jɛ segin an ma o b'a jira k'a fɔ malidenw bɛ sɛnɛ la u bɛ baara la tracteur n'a sanna ne ma dɔn n'a bɛ taa jamana kɔ kan dɛ non a ma taa jamana kɔ kan n ko an y'a bɛɛ san ye k'a ban a bɛɛ sanna ye k'a ban a ma taa jamana kɔ kan o kɔrɔ an bɛ sɛnɛ nafa dɔn donc an bɛ sɛnɛ nafa dɔn gouvernement k'an dɛmɛ tracteur kana dɛsɛ an na an b'a fɔ k'an ɲana dɛ u k'a to tracteur ka na min bɛ se ka BNDA b'a juru ta dɔw ye dɔw yɛrɛ b'a juru ta u yɛrɛ ye u b'a sara fana dɔw bɛ yen u b'a san diɲɛ la o tuma a kana dɛsɛ an na fiyewu tracteur kana dɛsɛ an na fiyewu u k'an dɛmɛ ni machine ye fourage ka sɔrɔ fourage ka se dugu kɔnɔ mɔgɔw ka ji bɛ o dama ko tɛ dɛ fourage ka sɔrɔ an ka nakɔ sɛnɛ n'i ye hectare 1 koli fourage sen k'a koli hectare 1 ka fourage sen na k'a koli mɔgɔ minnu b'a dɔn u tulo bɛ n kan na san kɔnɔ a san fɔlɔ bɔlen kɔ a la san o san i bɛ se ka miliyɔn 20 sɔrɔ 20 miliyɔn san kɔnɔ i b'o sɔrɔ hectare 1 na hectare 1 kolilen fourage b'a kɔnɔ o bɛ sɔrɔ cogo di voilà ɲininkali ka di ye kosɛbɛ parce que mɔgɔ bɛ fɛn min na n'i y'a ɲininka o la o fɔcogo t'a kamana kan i kana foyi sɛnɛ foronto dɔrɔn kɔ foronto n b'a daminɛ foronto la foronto dɔrɔn i ko foronto hectare 1 da foronto misɛnmanin y'i ja foronto ba y'i ja i ka hectare 1 da foronto la ne bɛ mɔgɔ dɔ a ye hectare 1 da foronto la a tɛ yɔrɔ jan a bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ yan mais wariko la i kana mɔgɔw tɔgɔ fɔ o man ɲi mais ANP de y'a dɛmɛ k'a financer a ye 7 millions bɔ san kelen foronto hectare 1 na 7 millions 7 millions o kɛra san kelen donc a bɛ continuer de ka taa sisan parce que a san fɔlɔ ani san filanan sabanan don o don dɔ de bɛ fara a kan don o don e b'a ɲɛ dɔn don o don dɔ bɛ fara a sɔrɔ kan tant que i ka fourage ka ɲi san fɔlɔ ka miliyɔn 7 feere foronto la parce que foronto kilo waati kɛra a kilo 1,8 1,8 foronto kilo ne yɛrɛ y'a feere 1,8 a kilo 1 ɲina donc n'a fɔra foronto jalen kilo 1 1,8 a fɔ n y'a jara ni ma feere nin waati n'a tiɲɛna o t'a la n'a ka di i b'a bila fo san wɛrɛ dabilenni sɛnɛ dabilenni hectare 1 ne de y'a f'i ye dabilenni hectare 1 a wari dɔgɔma o ye 2 millions ye i kana engrais k'a la i kana diɲɛ foyi k'a la nɔgɔ t'a dun sunungun nɔgɔ t'a dɔrɔn i k'a yɛrɛ k'a kɔnɔ i k'a sɛnɛ dabilenni mais e bɛ ka nin min fɔ tiɲɛ don nin ka d'an tulo la a ka d'an ye nin bɛ a to bɛɛ lajɛlen bɛ sɛnɛ nata mais hectare fana sɔrɔli ni se t'i ye mɔgɔ min ma se k'a la siyɔrɔ sɔrɔ n'i ko ko ka hectare sɔrɔ o b'o bɔ min surtout Bamakɔ n'a maraw kɔnɔ dugukolo ko bɛ cogo min na bi o dogolen tɛ mɔgɔ la. i ka kuma in ka di o b'o sɔrɔ cogo di. o b'o sɔrɔ cogo min na Bamakɔ aw de bɛ dugukolo gɛlɛya dɔn non n'i bɔra Bamakɔ da fɛ i b'a dɔn ko nin e ka Bamakɔ ni Segu cɛ filɛ yɔrɔ min sɛnɛnen tɛ o ka ca dɛ ka bɔ yan ka taa Buguni ka bɔ Bamakɔ ka taa Buguni k'o filɛ i bɛ dugu tu ye min ma sɛnɛ kɔni donc n'i ye ne ɲininka n b'a fɔ ko an tɛ ka sɛnɛ kɛ dɛ an bɛ foro de fɛ ka dugukolo jɔ ka baara kɛ ni a ye an b'a fɛ ka baara kɛ ka sɔrɔ an bɛ so ɲuman kɔnɔ Bamakɔ yan Bamakɔ du terrain sɔngɔ ka ca ni hectare 5 sɔngɔ ye Burusi kɔnɔ n'a ka di n b'a fɔ a ka ca hectare 10 sɔngɔ ye Burusi kɔnɔ mais dugukolo gɛlɛya o ye Bamakɔ yan ye forodayɔrɔ ko tɛ dɛ hali ɲɔnɔ kɔlɔn kɔnɔna hectare 10 o sɔngɔ tɛ terrain sɔrɔ Bamakɔ yan dugukolo man gɛlɛn dɛ n bɛ fɛ ka to Bamakɔ e de se ka sɛnɛ o de ye dugukolo gɛlɛya o de ye dugukolo gɛlɛya n bɛ fɛ ka to Bamakɔ bɛɛ b'a fɛ ka to Bamakɔ n'a lamini na n'o tɛ ne yɛrɛ ne faso ye Kɔnɔbugu ye hectare 25 bɛ fɛ Kɔnɔbugu ne sigilen don Kucala hectare 20 bɛ fɛ Kucala o ye hectare 45 ye o ye hectare 45 ye bon Fana hectare 18 bɛ fɛ du 8 bɛ fɛ Fana du 8 u bɛ ne fɛ Fana so mɔgɔ bɛ si so min kɔnɔ o 8 b'i bolo 8 bɛ ne bolo mais o 8 i bɛ si o kɔnɔ i bɛ si o bɛɛ kɔnɔ cogo di bon ne bɛ k'o jɔ mun na ne bɛ formation kɛ anw
an formation nana fana chien fla ne yɛrɛ bɛ n balimamuso n b'a sɛgɛ parce que n bɛ mɔgɔw bila u bɛ taa si olu fɛ yen ne de ka du don mais n taara n ye so wɛrɛ ye n y'o san ka gun o la n tora o la ka terrain dɔw san di k'olu jɔ k'u bila location na mais n'an ka formation bɛ kɛ kɔnɔbugu bɛ fana a bɛɛ bɛ kɛ ne yɛrɛ ka sow kɔnɔ n y'o kɛ mun kama e taara Kujala ne ka école la ye formation bɛ kɛ maa o maa bɛ na hali mɔgɔ 100 na a bɛ si yɔrɔ bɛ n ka école kɔnɔ ye ne taara n bɛ se k'o seereya n y'a ye donc bi n bɛ kɛ ka so jɔ foro la n ka foro kɔnɔ kilasi 1 bɛ kɛ ka jɔ foro la ye soden 6 bɛ kɛ ka jɔ foro la ye donc an bɛ formation kɛ ye si yɔrɔ bɛ yen an ka sɛnɛ de bila sɛbɛ la pour que an kana balo wali dumuni na an kana balo wali jamana ka fɛn sɛnɛnen na o de ye ne ka ɲini da ye nanzarakan na o tɛ souveraineté alimentaire ya très bien souveraineté alimentaire an ka kan ɲija o de la Mali yɛrɛ bi an bɛ fɛn fɛn ka k'o jɔrɔ an ka balo wali dumuni na wali jamanaw ka dumuni na wali jamanaw ka baara kɛlen la an ka o de jɔrɔ k'o bɔ ko in kɔnɔ Mali gouvernement k'an dɛmɛ o la a y'a fɔ Mali gouvernement u k'an dɛmɛ tracteur kana dɛsɛ an na forage kana dɛsɛ an na an ka se ka ji sɔrɔ tilema fɛ ka sɛnɛ kɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn caman bɛ yen o bɛ ye tilema ni samiyɛ bɛn jamana dɔw bɛ yen n'o ye Maroc ninnu ye anw taara ne ka denmisɛnw bila ka taa Maroc formation na yen Maroc pomme de terre min bɛ na yan sanji tɛ dɛ Maroc lemuruba min bɛ na yan sanji lemuru tɛ dɛ u bɛna min feere Sugunikura la f'u bɛna ni mobili baw ye kosɛbɛ u bɛna ni remorque ye ka na jɔ Sugunikura la ka pomme de terre min feere denmisɛnw ka hakɛ to a tɛ ɲɛ fo n ka an ka denmisɛnw fɛn dɔ f'u y'o la Mali denmisɛnw de bɛ taa sɛnɛ ni maa 100 b'a yɔrɔ i b'a sɔrɔ 80 ye Malien ye u bɛ tila ka n'o feere an fɛ yan olu kelen b'o sɛnɛ ka s'a la n'u nana fana u bɛ na fɔ anw ye k'a fɔ ko a yɔrɔ dɔ ɲini an bɛ butigi dayɛlɛ Sijo i ko pomme de terre ni nemuruba minnu bɛ bɔ Maroc o fana ko bɛ o bɛ lahala jumɛn na n b'o lahalaya ɲuman de f'i ye n taara a kama ne yɛrɛ ye baara kɛ a kɔnɔ k'a baarakɛdenya kɛ ka lemuruba dingɛ 1 se Maroc yɔrɔ bɛ yen dingɛ 1 ye 2000 ni 400 CFA a bɛ bɛn o ma dingɛ 1 parce que a jalen don mais n y'a mɛn kɔsɔ in na k'a dingɛ 1 senni bɛ se 4000 ma anw da kuma o mɛnna mais a sen ka ko mais i bɛ se ka dingɛ 2 sen tile 1 anw 4000 800 an b'o minɛ tile 1 Maroc yen nɔ mais n'an y'o kɛ n'a nana yan nɔ o de la n ko denmisɛnw ka hakɛ to o maa 1 min y'o kɛ e ka lemuru dingɛ sen ka lemuru turu a kɔnɔ o lemuru den na e ɲɛna ye e nanen foro bɛ fa fɛ e tɛ taa lemuru da dɛ e bɛna butigi de dayɛlɛ k'i sigi o kɔnɔ donc an ka baarakɛbaliya dabila o de la n ko denmisɛnw ka hakɛ to k'a fɔ an t'a dɔn o tɛ dɛ o mɔgɔ baden bɛ Bamakɔ yan min ye Maroc pomme de terre sɛnɛ ka Maroc lemurubaw foro turu olu bɛ yan u ka butigi bɛ yan ne yɛrɛ bɛ dɔw dɔn dɔw bɛ n dɔn n ye minnu sɔrɔ Maroc n'u bɛ baara la yen u nanen butigibaw b'u bolo yan donc u ma sɔn sɛnɛ ma Mali la u nana bitigi dayɛlɛ k'u sigi o kɔnɔ bitigi dayɛlɛ foro b'u fa fɛ n b'u dɔw ka faso yɛrɛ dɔn ne yɛrɛ mɔgɔ dɔn minnu yɛrɛ barawulika ye mais mun de b'o kɛ min b'o kɛ Bamakɔ ka di kɛ c'est comme Bamakɔ kaya ne yɛrɛ sigilen don Bamakɔ o ni o ka di ye ka taa sigi foro la ne ka mobili jɔlen filɛ ni ɲɔgɔn 3 de bɛ ne fɛ n y'a sɔrɔ sɛnɛ de la donc ne tɛ se ka fɔ sɛnɛ ka ko nin kelen bɛ taa joli la i ka nin mobili ne san 6 millions o 3 bɛ ne fɛ forola taa kama i y'a bɛɛ sɔrɔ sɛnɛ la sɛnɛ na donc tracteur 2 bɛ ne fɛ n y'a sɔrɔ sɛnɛ na u ye tracteur 1 d'an ma n'o ye procédure kɛ dɛmɛ min dira Banque mondiale fɛ k'a fɔ k'u bɛ école agropastoraliw dɛmɛ olu ye car 1 di ne ma ka tracteur 1 de o fara ne ka tracteur kan o ye tracteur sɔrɔ ne bolo dɛ hali car b'i bolo hali car bɛ ne bolo sɛnɛ kama n y'o bɛɛ sɔrɔ sɛnɛ de la min bɛ jama doni ka jama doni ka taa foro la o car bɛ ne bolo mini car do dɛ 32 places mɔgɔ 32 mɔgɔ 32 Toyota a bɛ mɔgɔw ta sɔgɔma o sɔgɔma ka taa foro la même bi sɔgɔma in na u bɛ taa foro la ekɔlidenw u bɛ taa sɛnɛ kalan donc ni ne y'a ye minnu y'o kalan kɛ olu b'a dɔn olu bɛ butigitigi ye Bamakɔ sukaro ni te o ka te ni sukaro feere kɛ olu b'a dɔn koyi alors que balo cogo wɛrɛ b'u la min bɛ se ka nafa la dun ka tɛmɛ bitigi feere a nafa ka ca ni a ye butigi ta ye ne ɲɛ bɔ ne butigi si fɛ bi ala barika la butigitigi si o tɛ yen ka dugukolo to yen ne ye usine jɔ kaba k'a dilan ka kɛ sibisi ye a usine 143 millions a dɔrɔmɛ 1 ma bɔ jago la a bɔra sɛnɛ na 143 millions kaba usine k'a kɛ sibisi ye munna an y'a kɛ kaba usine ye kaba de bɛ sɛnɛ ne fɛ kaba bɛ sɛnɛ Kucalakaw fɛ Sikaso région bɛɛ bɛ kaba sɛnɛ anw ka kaba bɛ ta ka taa di Burkina ma a bɛ ta ka taa di Côte d'Ivoire ma sɛbalolaw b'u ta bɔ a la hali bi an yɛrɛ tɛ k'o bayɛlɛma o de ye ne don ka kaba k'a ye o bɔlen kɔ an ye usine wɛrɛ jɔ tamati kama Kucala ye a baara daminɛ ka ban min bɛ tamati kɛ lɔgɔti Kucala ye donc an ka
sene bi demsen u ku sebe do an ka sene kɛ an ka tunga fɛ taa dabila an bɛ taa fɛn fɛn kɛ tunga fɛ o ɲɔgɔn b'an fɛ yan an ka kuma ba fana dabila an ka kuma ani temi ba an ka kuma ni temi bila i ye kuma yɛrɛ ɲɛna kojugu an ka kuma baden dabila ka temi dabila an ka baara kɛ wallahi maliyɛn man ka sɛgɛn sɔrɔ an n'a man kan denmisɛnnin dɔw b'a fɔ an ye ko kuma o kuma a bɛ fɔ u ka baara kɛ ko baara tɛ yen se tɛ e ye a t'i somɔgɔ ye a t'i fa ye a t'i ba ye n'a fɔra k'e ka wuli ka baara kɛ baara min dun ka di e ye e tɛ n'o sɔrɔ o de la i m'a ye an ka denmisɛnninw caman bɛ yen bi u haminako tɛ foyi ye ka don polisiya la ka don gendarmeya la u kɔni u ka don tenni na dɔrɔn dugu yɛrɛ baara yɛrɛ bɛɛ ma ko ye sa wa wala k'a fɔ o baara ninnu ma dɔgɔyama tɛ dɛ kuma ɲɛfɔ de don ɲɛdɔnbaliya don mun na n ko ɲɛdɔnbaliya don bamakɔ aw fɛ bamakɔ aw minnu sigilen don bamakɔ e yɛrɛ b'a dɔn ni jeune fɛn fɛn telefɔni b'a bolo android don a dɔgɔma kɔni 10,000 o ye dɔgɔmaninw de ye sinon 20,000 30,000 40,000 o telefɔni bɛ mɔgɔ min bolo o ko baara t'ale bolo a fɔ bɛ bamakɔ jeune bɛɛ bolo kɛ bon n'i y'o fɔ anw ye ko baara t'i bolo parce que ni telefɔni bitɔnmani yera min bolo min bɛ digidigi i bɛ maloya n'o ye i bɛ maloya n'o ye o tɛ se ka ye aw bolo bamakɔ o bɛ anw de bolo donc ni android b'i bolo telefɔni android bɛ mɔgɔ min bolo moto kɔrɔ kelen b'a bolo a bɛ o ta ka taa teda sigiyɔrɔ la n'a tigi ko ne ma ko baara t'ale bolo o maloya de bɛ kɛ ne na telefɔni an k'a bɛɛ la dɔgɔma kɛ 10,000 ye moto i bɛ se ka moto wuli ka taa te wuliyɔrɔ la o bɛ 20,000 sɔrɔ o ye 30,000 ye n'i y'o feere ka telefɔni feere ne b'a f'u ye sɛmuso 10 donnikɔrɔ 2 ne y'o fɔ n ka kumayɔrɔ la siɲɛ caman mais an bɔra o waati kɔnɔ an yɛlɛmana mɔgɔ minnu y'a kalan fɛ olu fana ye dɔwɛrɛ sɔrɔ min tɛ ne ta ye anw y'a kalan sɛmuso 10 donnikɔrɔ 2 san kelen a bɛ 1,000,000 de ladon sɛmuso 10 donnikɔrɔ 2 n'i y'o mara farafin sɛ wa farafin sɛ yɛrɛ de ko don sɛmuso 10 donnikɔrɔ 2 san kɔnɔ a bɛ 1,000,000 don mais an bɔr'o la ne ka kalanden dɔ bɛ bi Buguni sɛmuso 10 donnikɔrɔ 2 ale b'a labɛn kalo wɔɔrɔ a bɛ 1,000,000 feere même semaine tɛmɛna a wa 40 ci ne ma a y'a kalan ne fɛ donc olu tɛmɛna anw ka kaba sɛmuso 10 donnikɔrɔ 2 kalo wɔɔrɔ a bɛ 1,000,000 ladon donc dɔ de bɛ fara kan ka taa o ye fɔlɔ de ye dɛ dɔ de bɛ fara kan ka taa sa donc ni maa min ye e k'a jate an ye telefɔni min moto min fɔ nin ye sa o ka kɛ 30,000 ye moto 20,000 telefɔni 10,000 o ye 30,000 ye sɛ ye joli ye hali ni ye sɛ san 1,000 sɛmuso 10 donnikɔrɔ 2 o ma 30,000 sɔrɔ fɔlɔ koyi o donc i bɛ se ka sɛ mara ka sɛ mara yɔrɔ dilan ka sɛ mara a o dépense cayalenba bɛɛ o ka kɛ 100,000 ye mais n'i y'o dilan siɲɛ kelen e tɛ taa baara ɲini mɔgɔ fɛ tuguni ni sɛ mara yɔrɔ b'i bolo ka sɛ mara yɔrɔ dilan ka 100,000 don i bolo i ka sɛ mara yɔrɔ dilan ka sɛ den 10 san kana sɛ caman san daminɛ de sɛmuso 10 ni donnikɔrɔ 2 san ni sɛmuso 10 ye fan da u bɛ ka fan 10 da a dɔgɔma de ye sɛ dɔ bɛ fan 7 na nka dɔ bɛ 15 da an k'a kɛ a bɛ ka fan dalen ka kɛ 10 dan ye sɛmuso 10 mana fan 10 dan da o ye joli o tɛ fan 100 ye o ye fan 100 ye a kɛra cogo cogo e ka sɛden 80 sɔrɔ n'i ye sɛden 80 sɔrɔ an ka sɛ lamɔ cogo la kalo 3 kɔnɔ olu bɛ se 400 sɔrɔ ma sɛ o sɛ sera dun ye o bɛ 400 sɔrɔ sɛ o sɛ maa si faga ye ka dun farafin sɛ kɔni n'i ma 1,000 bɔ i t'o dun dɛ donc n'a fɔra ko fɛn tɛ sɔrɔ bilen e ka t'i sigi ko baara tɛ yen anw tɛ se k'a faamu koyi alors que i ka telefɔni n'i ka moto kɔrɔnin n'a feerela a bɛ se ka kɛ entreprise y'i bolo o i ka entreprise dayɛlɛla ye mais sɛ fana marayɔrɔ sɛ bɛ mara min sɛ marayɔrɔ ka nɔgɔn ni misi marayɔrɔ ye a ka nɔgɔn ni saga marayɔrɔ ye mun na même i ka étage sanfɛ étage yɛrɛ sanfɛ i bɛ se ka sɛ marayɔrɔ kɛ étage sanfɛ i ka so sanfɛ i ka so sanfɛ i bɛ se ka sɛ marayɔrɔ kɛ o ye daminɛ ye mais n'o bɔra yen minnu yɛrɛ bɛ burusukɔnɔduguw la ani bamakɔ kɛrɛfɛlaw la ani minnu bɛ so kura i n'a fɔ wɛzɛ ninnu ɲɔgɔnna na sisan dɔ ka du b'i kɛrɛfɛ a y'a koli mais a mɔgɔ t'a kɔnɔ ani katibugu ninnu i bɛ dɔ ka du ye dutɛrɛ yɛrɛ ɲini a fɛ k'a sigi a fɛ k'i ka sɛw k'a kɔnɔ i bɛ taa kalo 6 kɛ tuma min na e yɛrɛ bɛ terrain san yɛrɛ i bɛ dɔ san i yɛrɛ ye mais daluya b'o la dalu b'a la dalu b'a la ɲɛdɔn de don an b'a kalan de an k'a ɲini an k'a kalan k'a dɔn sɛ bɛ mara cogo di i k'o kalan cogo dɔn mais ni y'a fɔ tan ni mɔgɔw taara sɛ san n'u tɛ se sɛ maracogo fana la a caman bɛ yen ko sɛw sali ka teli dɛ sɛ sali ka teli nka a kalanni ka teli n'o ye baara o baara ne bɛ fɛ ka kɛ hali sɛnɛ
an ko cɛkɔrɔbaw tun b'a fɔ ko e ma wolo ka ne to sɛnɛ na wa y'a dɔn an nana a ɲɛnɛbɔ ka tila k'a ye f'u yɛrɛ sɔrɔ ye k'a fɔ a da ni mɛnɛ fɛn na o tɛ kɛlen k'a bɛɛ dɔn donc sɛ mara n'i bɛ don a la i b'a kalan sɛnɛ n'i bɛ don a la i b'a kalan an bɛ fɛn fɛn kɛ k'a kɛ n'an bɛ don an k'a ɲini k'a dɔn. o dɔnni bɛ sɔrɔ cogo di. o dɔnni bɛ sɔrɔ cogo min na o dɔnni dɔnbaga ka ca bi Mali kɔnɔ ne yɛrɛ b'a la sɛ mara cogo caman ko don tubabu sɛ turaka farafin sɛ a kalanyɔrɔ bɛɛ bɛ ne bolo depuis 2007 turakar ni wasasiyɛ anw de y'a formation fɔlɔ u ye mɔgɔ bɔ Sénégal ka na anw de former fɔlɔ 2007 turakar ni wasasiyɛ la an formation k'a kan kabini 2007 donc n'i bɛ fɛn fɛn kɛ i kana don a la ten n'i y'a ye n ko ɲɛdɔn Maliyɛn don n'i y'a ye i bɛ téléphone ta 10,000 k'o bila i kun ka moto ta k'o boli ko baara tɛ yen i kan ka min kɛ i t'o dɔn n'i y'a kalan k'a dɔn ko e yɛrɛ ni Ala cɛ ko ni ne ye sɛ mara ko n bɛ nin sɔrɔ a la i tɛ se ka 10,000 téléphone san k'a sɔrɔ i ma baara daminɛ i tɛ se ka moto boli gan san ka t'i sigi ka t'i min k'a fɔ ko baara tɛ yen i bɛ taama sɛ la ka taa baara kɛ haramu b'a la ka moto san tuguni. o b'a sɔrɔ i wari nafa dɔn. o y'a sɔrɔ i y'a nafa dɔn donc an ka kalan ni n k'o fana fara kan ne y'a kalanyɔrɔ dayɛlɛ wa a kalanyɔrɔ bɛ Bamakɔ a bɛ Sikaso a bɛ yɔrɔ caman mɔgɔ minnu y'a kalan n'u b'a dɔn wa n bɛ min f'i ye n bɛ mɔgɔ dɔw butigi b'u bolo Bamakɔ n'u ye nakɔ sɛnɛcogo f'u ye i b'a dɔn k'u y'a dɔn u y'a kɛ Marɔku ka kɛ Espagne ka kɛ yɔrɔ caman na. ni an bɔlen sɛ la nin fana ye nakɔ ye. o ye nakɔ ye ka tila. nakɔ fana bɛ wari ladon wa. nakɔ bɛ wari ladon ne b'a f'i ye lemuruba ju kelen lemuruba turulen fɔlɔ an tun bɛ lemuru turu a bɛ san 3 pour k'a ka den mais sisan an bɛ lemuru turu san 1 a bɛ den n'i y'a turu ɲinan nin kalo in na lemuru yɛrɛ b'a turu waati de la sisan funteni yɛrɛ la quoi an b'a turu sisan n'a ye sisan latigɛ dɔrɔn kuma i ka lemuru ɲɛna san wɛrɛ ni yɛrɛ b'a sɔrɔ a denna san 1 bɛ lemuru den sisan bon ni lemuru san 3 lemuru ju kelen bɛ se ka 10,000 ladon lemuru san 3 a dennen san 3 a bɛ se ka lemuru ju kelen bɛ 10,000 ladon ni ju 100 b'i fɛ dun. o ka ca dɛ o donc nakɔ nafa ni ne ko n b'o fɔ n b'a fɔ ko o ka ca n'a bɛɛ ye tuguni mun na lemurukumuni don bɛ k'a la a bɛ komi i ka lemurukumuni den kelen san dɔrɔmɛ 10 hali Kucala yan lemurukumuni den kelen u b'a fitinin fara ɲɔgɔn kan den 3 dɔrɔmɛ 20 den kunbaba den kelen dɔrɔmɛ 10. n'an yɛrɛ y'a sɛnɛ dun. mun na an tɛ se ka lemuru turu ne kɛ kamalen dɔ bɛ yen a ye lemuru ko kalan ne de fɛ lemuru ju 4 de b'a fɛ a y'i kale ne ye ko kalo o kalo ale bɛ 300,000 francs de feere kalo o kalo lemuruju 4 na a bɛ 260 de feere a bɛ ka mɔgɔ kelen bila a kama. lemuruju 4 dɔrɔn. lemuruju 4 260 kalo o kalo a b'o de feere a la kalo o kalo. Siso i ka baro in ka di kosɛbɛ komi radio la kuma don n dalen dɔ la k'a fɔ malidenw tulo b'an na kuma min bɛ ka fɔ mɔgɔ caman ye nin mɛn a kun tɛ dɔwɛrɛ ye i ye laɲini min kɛ k'a fɔ malidenw ka wuli ka baara kɛ a bɛ minnu hakili la k'a fɔ an bɛna to nin cogo in na k'a fɔ ko an ta y'an yɛrɛ ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo n'an ko ko souveraineté tant que an tɛ baara k'an yɛrɛ ye an tɛ sɛnɛ k'an yɛrɛ ye an bɛ fɛn min dun a tɛ kɛ anw yɛrɛ fɛ yen f'a bɛ bɔ kɔfɛ ka na anw bɛ taa sa sugu la an tɛ se k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ malidenw tulo b'an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan hali ne bɛna ɲini fɛ ni baro in bɛ fori komi an sera fori yɔrɔ la i ka nɛgɛjuru sira i ka tila k'o di maaw bɛ se k'i ɲininka i bɛ se ka ɲɛfɔli wɛrɛw kɛ min tɛ hali arajo ka kibaruya ye parce que a bɛ mɔgɔ caman bilasira komi i ko kalanso b'i fɛ fana o n'a ɲɔgɔnna siraw la i bɛ Kucala i kɔni sigilen bɛ Kucala nka i bɛ Kucala ni Bamakɔ fana cɛ an k'o fana fɔ hali n'a y'a sɔrɔ Bamakɔ an bɛ k'a ɲini bi i ka nin kalanso i kana dɔ kɛ anw fɛ Bamakɔ yan n'o kɛra o bɛ kɛ koba de ye an bolo yan nɔ maintenant sisan kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a lase malidenw ma mɔgɔw bi k'i lamɛn fan caman fɛ bi dɛ. kuma kuncɛ kuma Rajijal o tɛ kuma jan ye ne ko n b'a ɲini denmisɛnw fɛ an ka baara kɛ an ka balo an yɛrɛ wɔsi ji la o kalansow b'an bolo a kalanyɔrɔw b'an bolo a dugukolo b'an bolo parce que n'i bɛ fɛn fɛn kɛ n'i m'a ɲini k'a dɔn hali ni dugukolo b'i bolo i t'a nafa dɔn i bɛ dugukolo in nafa dɔn cogo di a kalan i k'a dɔn dugukolo b'i bolo i ka n'i k'a kan ten i ka n'i k'a kan ten n'i y'a kalan k'a dɔn dugukolo b'i bolo a ka ca Ala fɛ n'i y'a mɛn ko karisa gɛrɛsɛgɛ ka di dɔ kɛla ko de ko n'i donna k'i da so kɔnɔ a bɛ e tɛ fɛn sɔrɔ i tɛ foyi sɔrɔ f'i ka bɔ de f'i ka bɔ donc gɛrɛsɛgɛ ka di dɔ kɛla de ko ye karisa gɛrɛsɛgɛ ka di maa min bɛ dɔ kɛ ko don kana don k'i da so kɔnɔ dɛ n'i donna k'i da so kɔnɔ i b'a dɔn ko gɛrɛsɛgɛ tɛ diya abada donc n b'a ɲini malidenw fɛ an ka baara kɛ an ka tunga fɛ t'a bila pewu an bɛ taa fɛn fɛn kɛ tunga fɛ o b'an fɛ yan a bɛɛ b'an fɛ yan donc kuma kuncɛ kuma na ani n ka foli selen jamanadenw bɛɛ ma n ma don a kɛ gɛlɛ peut-être n bɛ dɔ fɔ o ka di dɔ ye maa tɛ se ka bɛɛ sago fɔ dɛ n ye min fɔ n'o ma diya mɔgɔw ye u ka hakɛ t'o la mais n b'a ɲini jamanadenw fɛ an ka baara kɛ
n ka telefɔni nimero di maa maa mago bɛnna i ka n wele ni n dara bamakɔ ne bɛ kɛ wɛzɛn de donc maa maa mago bɛnna i ka n wele ni mago bɛ formation na i ka n wele an bɛ taa formation kɛ mali fan bɛɛ même ɲinan ne ye n ka mɔgɔw bɔ fo kutala ka t'u formation kɛ fo jangude kamara donc n bɛna mɔgɔw former bamakɔ ni ɲɛna yɛrɛ a bɛ dɔ bɔ delili la e ka bamakɔ lajɛ an ka mali dugubaw lajɛ bi i tɛ se ka hali tagama ni delilikɛlaw ma tugu i nɔfɛ denmisɛnnin fitininw minnu tɛ hali san 10 bɔ olu bɛɛ kelen bɛ palanitigiw ye bi. bon ni ne ye kamalenkɔrɔ min sera san 15 ma o ka jɔ ko dalagaribu a kana jigin a la dɛ a marabaaw ma dege foyi la. jigin kan ka kɛ marabagaw de la. a marabagaw de la. i ka mɔgɔ dege fɛn dɔ la sa yanni an b'a fɔ don o don yanni ka mɔgɔ dege don o don k'a sɔn jɛgɛ la a dege jɛgɛminɛ na sa marabagaw de don dɛ fɛn fɛn sera san 15 ma n'a sɔrɔ i y'a dege fɛn dɔ la k'a b'o kɛ tile baara dɔgɔma de ye 300 ye bi mais mɔgɔ bɛ yen n'i ko ka taa tile baara kɛ a taa man di dɛ parce que a ma deli baara la o e ma dege baara la a bɛ taa tile baara kɛ cogo di mais i ka taa tile ka 300 400 minɛ o ani kɛ yaala ka mɔgɔw deli jumɛn ka fisa i ka taa baara kɛ o de ka fisa taa baara kɛ o de ka fisa donc an ka baara don mɔgɔw dusu la an ka baara de kɛ an da kɛ k'an yɛrɛ ye o don ala sago i sago an b'i fo nka numéro i ɲinɛna o kɔ dɛ o cɛ an ka numéro di mɔgɔw ma i ka nɛgɛjuru sira fɔ ta ne ka nɛgɛjuru sira 76 08 57 54 n'a bɛ fɔ 76 fo ani 8 54 57 54 o ye jumɛn ye 57 54 o ye ne ka téléphone numéro ye 76 08 57 54 voilà. an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ni ala ye don kibaru nata ninnu jirana an bɛna baro wɛrɛw kɛ k'a fɔ malidenw ye k'a fɔ fɛn caman bɛ yen d'a ma s'o ma hali musow ka dumuni tobitaw jugaw ni finiw ani tobili yɛrɛ fana i da ma s'o ma dɛ. n da ma s'o ma mais an bɛna se o ma parce que an b'i dɔn n'o de ye nka an bɛ sɛnɛ bunakun de kan bi an bɛ sɛnɛ de kan nin fana ka di mɔgɔkɔrɔbaw ye dɛ u bɛ k'a lamɛn comme an bɛ sɛnɛ bunakun kan bi o de la an bɛ dan nin mɔ bi sinon an mɔgɔw former bayɛlɛmani fɛn bɛɛ la fɛn bɛɛ o don wɛrɛ an bɛna se olu ma ka kusikusi arabu yan'an k'o kɛ an b'an ka kusikusi afirikɛn kɛcogo jira maliyɛnw na an yɛrɛ k'an da dilan k'o dun o don ala sago i sago an b'i fo i ni ce i ni ce Sisoko Jalo an balimaw an ka bi don kibaru a sera fori yɔrɔ la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase kanuɲɔgɔnw ma an dɛmɛbaw minnu bɛ an dɛmɛ dogo ni bange na kibaruya in bɛ lase sira caman fɛ n'i ko i bɛ kumabonw bɛɛ fɔ bi a bɛ kɛ gɛlɛyaba de an ka kununko don kibaru kɛnɛ kan aw minnu ye kɔlɔsili kɛ an ka makɔrɔbaw n'an bɛ bamakɔ yan maa minnu bɛ don kibaru lamɛn radio bɛnkuma ka fiɲɛ siraw fɛ 102 munumunu 3 baaraw daminɛra ni miniti 10 ɲɔgɔn ye o kɛra retard ye anw fɛ an b'o hakɛto ɲini kɛ aw fɛ ka da ka ɲɔ tun ka ca wugu la kosɛbɛ kunnafoni n'a bɛ lase yanni baaraw ka jujɔn fo kunnafoniw ka ɲɛɲini ka sɛgɛsɛgɛ ka taa sunkɔrɔ yanni a kana lase ka da ka an dalen don a la ka fɔ minnu b'an lamɛn mali kɔnɔ maa limaniyalen don wa maaw don maa minnu dalen bɛ an na ka fɔ an kana baara daminɛ baara min n'an ma seereyaw bɛɛ sɔrɔ anw b'a kanu ka o don baara bɔ a ma nka an tɛna fɛn fɔ maaw ye min tɛ lakika ye o de kɛra sabu ye kununko dokibaru ma daminɛ joona an b'o hakɛto ɲini k'aw fɛ ka foli lase an ka cɛkɔrɔba ma a bɛ baara kɛ clinique Lac Télé la Garba ka dɔgɔtɔrɔso ACI 2000 kɔnɔ ka ɲɛsin Real ka dolanci kɛnɛ ma an ko a ma ko Elhaji Fasɛbɛ Keita anw yɛrɛw ka cɛkɔrɔba don an b'a fo don kibaru in don n'a dugusɛjɛ kibaruya don nka ne ma da la k'a fɔ o don kelen bɛ yen dɔgɔkun kɔnɔ ko kibaruya in lamɛnli bɛ pan kunna ne b'a dɔn k'a fɔ aw ye mɔgɔ miliyɔn caman de ye aw tulo bɛ n na hali ni aw tɛ se k'aw yɛrɛw fɔ bɛɛ ŋaniya ye wasakɛ n'an ko an bɛ bɛɛ fo n'an ɲinana min kɔ don min na an bɛ siran a kana kɛ gasi ye o de y'a to foli ka d'an ye nka hadamadenw gasi bɛ anw yɔrɔ la o de la an ka dugutigiw an ka alimamiw an ka diinɛmaw an limanaw minnu bɛ mali dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔ hali minnu bɛ do kibaru lamɛn surafɛnɛtɔw dunnen kɔfɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fo nka an b'a da u tulo kan k'a fɔ fanakaw yɛrɛw ka radio gɛɲɛ kan ko ale fana sen donna do kibaru lase la ni ala ye don nataw jira na an bɛna waati kɛrɛnkɛrɛnnen de ta aw ka do kibaru bɛ lase aw ka sigidaw kɔnɔ waati min na a bɛ lase fiɲɛ tɛmɛsira minnu fɛ an bɛna o jatedenw d'aw ma segukaw bɛ joliba FM kan kuremalekaw bɛ bɛnkadi kan tubakaw bɛ manjura kan sigasokaw bɛ wasa kan kucalakaw bɛ radio koton kan
kayikaw bɛ baramuso ka radio kan sankaw b'o kan kolokanikaw b'o kan a ye hakɛ to ɲɛ dɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ka ca kosɛbɛ o de la anw bɛ baara min na Mali dugumisɛn ni duguba kɔnɔ malidenw bɛɛ lajɛlen de bɛ lamɛnli kɛ a ka ca kosɛbɛ an ma minnu fɔ an bolo fila bɛ an kɔ aw ye dɛ hali an ka diinɛ radio Bamakɔ bɔda la radio Albamu Basiruna an ye kibaruya sɔrɔ ko radio Nur FM fara bɛ do kibaru lase Mande mara la a ka ca kosɛbɛ minnu bɛ ni an t'u dɔn o radio de ka ca anw bɛ radio minnu dɔn radio badenya n'a tɔw a kɛra Ala ɲɛna Ala k'an to ɲɔgɔn ye bonya min n'aw y'a ta k'an sɛgɛrɛ Ala kana bɔ an kɔnɔ an ka foli bɛ se Katibugu dugutigiw ma Konelakaw Samaya dugutigiw Dara n'a tɔw Farabana dugutigilakaw Wɛnzɛndugukaw Elaji Josi n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bɛ fo ka Kalifu Jakite Alayi Jalo Isaka aw bɛ Katibugu o ye ne yɛrɛ teriw ye ninnu fana ye do kibaru kanubagabaw ye ka foli lase radio Bɛnkuma ma n'i y'a mɛn ko i tɔrɔ fila bɛ dugu sɔrɔ a fɔ sababu ɲuman dɛ radio Bɛnkuma a cɛsiriw ma taa Burama Dunbiya kɔ dɛ Burama Dunbiya Najini baramuso Burama malidenw ka Burama i ye baara min kɛ Mali kɔnɔ hali n'a danna nin ma malidenw wasara wa hali Mali alisilamɛw wasara cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw maa minnu bɛ fɛ k'an lasɔrɔ Rajal bɛ sɔrɔ a ka nɛgɛjuru sira fɛ 78 69 13 16 78 69 13 16 nka ni Ala ye sini juma jira na do kibaru kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi aw ye do kibaru min bɛna lase Elhaji Jose Traore fɛ ani Mohamed Jose Traore u n'u baara ɲɔgɔnw Mariam Job Bilangalama mɔgɔw u bɛna silamɛ dɛsɛlenw maa minnu bɛ yen ni u hitajalen don ka taa hɛrɛ la u bɛna olu ka kibaruyaw ganse hali maa minnu bɛ ɲumanya kɛ dogo ni bange na foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ni y'anw ta ka ye aw ka do kibaru bɛ fori nin kan n'Ala ye waati wɛrɛ jira na aw ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan jamana foroba kibaruyabaw kɛnɛ kan ka se ka aw ladɔnniya a nɔgɔni fɛ inshallah ni y'anw ta ka ye